Jama ko do naumana kunamana dongi baru kuma sera naumana lamɛnbaaw aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw ye lakali caman kɛ min ye diɲɛ sɛnɛkɛlanin ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ an fɛ yan olu ka kuru yɛrɛ kɔnɔ u ka sɛgɛsɛgɛlibaw ye wulikajɔw caman kɛ dankariwale minnu talen bɛ bi ka ɲɛsin Mali sigidugu yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ kɔrɔnfɛyan fan fo ka taa se cɛmancɛya ni tilebiyanfan fan fɛ u y'o dankariwalew fara ɲɔgɔn kan ka daminɛ mois d'avril, mai, juin ye perepelatigɛw di kunnafoni sɛbɛnw olu y'u da don a la k'a ɲɛfɔ lamɛnbaaw min ye kalata sariya min taara n'u b'a wele k'a fɔ ko loi électorale kulu min kan ka sigi n'u b'a wele k'a fɔ ko les membres de l'EJ olu kɔni ka sugandili kɛra sabu parti politique dɔw kɔni nana sɔn ka taa nin ɲɛmaa yɛrɛ ɲinini na u y'u ka sɛbɛnfuraw bila ka taa o sɛbɛnfuraw kɔni kɛra fɛn ye fɛn min n'a bilala minɛn dɔw kɔnɔna na ka a ɲagami ka maa wele maa min ni ale bɛna sugandili kɛ olu tali yɛrɛ la nin baara ninnu kɔni kelen sa parti politique dɔw y'a jira k'a fɔ nin ma kɛ olu ka hakilina ye cogoya si la olu y'u fɛla di olu seereyaw bi u bɛna da aw tulo ka don baro kɛnɛ kan inshallah aw nana jama bɛ sɛwara lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ taabolo ye sigikan de bɛ jamana na sariyaw de bɛ jamana na min ye jamana yɛrɛ kiritigɛlaw olu ka sariyaw ani kiri baara tacogo u sariyaw code de procédure pénale ani code pénal yɛlɛma dɔw donna o la le 5 baara ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko nin baara in n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ maliden bɛɛ de concerné sabu a sariya bɛna boli maliden cɛman n'a musoman kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan o de kama an ye wulikajɔ kɛ ka taa min ye procureur général de la cour suprême an ye ale yɛrɛ ɲininka ka se ka baro sigi kɛ n'a ye baro in kuntagala bɛ t'i jɔ fo lɛri 1 bɔɲɔgɔnko kan nka an y'a kanu ka dɔɔni la sugandi bi donkiwari kɛnɛ kan k'o da aw tulo kan inshallah ninnu de ye donkubaru fanbaw ye minnu bɛna labɛn ka da aw tulo kan denkɛ n'a badenkɛ fɛ Ibrahim Jawara nɛgɛ karafe o bɛ Isa Kulubali bolo Baba aw bisimila lamɛnbaa jama sigi bɛ naumana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko naumana ka arajo tɛ kuma bi naumana ne baw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngaw ka na ko kaw ka na tiɲɛ ka fɔ jamanadenw ye naumana ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye naumana naumana nafa tɛ ngalon na tun naumana o a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta n'i y'o jɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta n'i y'o jɛ aw nana arajo ɲɛtaga yo aw nana jama bɛ sɛwa aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nale jama bɛ sɛwara ko aw nana ɲɛtaga yo aw nale jama bɛ sɛwara naumana arajo ɲɛtaga yo naumana ko naumana ɲɛta jama ko do naumana ko naumana donkibaru kuma sera naumana ko naumana tiɲɛ di kunun dɔ do naumana ko naumana arajo ɲɛtaga la naumana ko naumana jama bɛɛ sigilen do naumana ko naumana lamɛnbaa jama sigi bɛ naumana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko naumana ka arajo tɛ kuma bi naumana ne baw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngaw ka na ko kaw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye naumana ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi
ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana o a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta n'i y'o jɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta n'i y'o jɛ aw nana arajo ɲɛtaga yo aw nana jama bɛ sɛwara aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nale jama bɛ sɛwara ko aw nana ɲɛtaga yo aw nale jama bɛ sɛwara n'aw mana arajo ɲɛtaga yo n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko do n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera an sabu ɲuman ɲini karamɔgɔ Kanta a fɔ n'aw mana arajo ɲɛtaga yo n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko do n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ do n'aw mana ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen do n'aw mana ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko n'aw mana n ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na. lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ min ye diɲɛ seleke naani ka kɛlɛcɛ minnu bɛ an fɛ yan nɔ a yirala k'a fɔ olu ye ka sɛgɛsɛgɛlibaw ye wulikajɔ kɛ ka se ka na ni waati laban minnu na waleya minnu kɛra Mali dugukolo yɛrɛ sanfɛ cɛnikɛlɛjɛkulu minnu bɛ bi ni olu kelen don ka arsilamɛya tɔgɔ yɛrɛ wele u yɛrɛ la ka se ka o perepelatigɛ di diɲɛmaw yɛrɛ ma kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ ni sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔni kɔfɛ u nana a yira min ye waleya cɛjugu minnu bɛ bi ni o ye marifa walew ye o bɛ t'i jɔ fo waleya 682 bɔɲɔgɔnko waleya ninnu senfɛ sa a yirala k'a fɔ maa 317 jamana kɔnɔdenw na olu de nana bɔnɛ u ni na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la o y'a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ni sɛgɛsɛgɛli ninnu yɛrɛ a waleya ninnu yɛrɛ daminɛla ka taa bila avril mai fo juin kalo yɛrɛ la san 2022 ka kɛɲɛ ni MINUSMA olu ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ senfɛ u y'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la jamana yɛrɛ fan dɔw bɛ bi min ye lakanabaliya ye o kɔni ɲɔɲɔlen bɛ yen yɔrɔ ninnu na nka u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na u ye a yira min ye san 2022 kalo saba fɔlɔ ye n'i ye o nin da ɲɔgɔn ma i b'a ye k'a fɔ ko min ye lakanabaliya ye dɔ bɛ ka bɔ a la dɔɔni nka u ka hakilinaw na hali bi min ye waleya cɛjugu ye ka ta ka ɲɛsin adamadenw ma u bɛ fɛn wele faransikan na ko violation et atteinte aux droits de l'homme waleya mun kɛra ni waati laban ninnu na a bɛ t'i jɔ fo waleya 467 ka kɛɲɛ ni Abdulayi Jara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ min ye adamadenw yɛrɛ ka hakɛw yɛrɛ olu tɔbɔtɔli kow yɛrɛ ye jamana cɛmancɛ yan fan min bɛ ni o ye Bajankara ye Douanza Mopti Segu n'i taara jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ ni o ye Gawo ye Kidali Menaka Tombouctou hali kana jamana yɛrɛ a tilebiyan fan yɛrɛ fɛ ni o ye Kayi mara ninnu Kulikoro Kucala Sikaso Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na fana bɛ jate a kɔnɔ ko min ye MINUSMA ma olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni senfɛ sa u nana a yira k'a fɔ wulikajɔba mun kɔni kɛra cɛnikɛ jɛkuluw yɛrɛ fɛ wulikajɔba bɛ t'i jɔ ni jamana ni yɔrɔ kofɔlɔ ninnu wulikajɔba mun kɛra ka ɲɛsin ni yɔrɔ kofɔlɔ ninnu ma a bɛ t'i jɔ wulikajɔ 682 bɔɲɔgɔnko la Mali yɛrɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen n'i y'a jateminɛ nka min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ cɛmancɛ yan fan fɛ wulikajɔ min kɛra yen a bɛ t'i jɔ wulikajɔ 310 bɔɲɔgɔnko la n'i ye Segu mara yɛrɛ ta wulikajɔ min kɛra yen nɔ cɛnikɛ jɛkulu yɛrɛ fɛ a bɛ t'i jɔ wulikajɔ 60 bɔɲɔgɔnko la n'i ye tali kɛ Gawo mara kɔnɔna na wulikajɔ min kɛra cɛnikɛ jɛkulu fɛ a bɛ t'i jɔ wulikajɔ 151 na n'i ye jateminɛ kɛ Menaka mara yɛrɛ kɔnɔna na cɛnikɛ jɛkulu u ye wulikajɔ min kɛ a bɛ t'i jɔ wulikajɔ 75 bɔɲɔgɔnko la Tombouctou mara a yirala k'a fɔ wulikajɔ 73 bɔɲɔgɔnko o kɛra cɛnikɛ jɛkulu yɛrɛ fɛ
min ye dantɛmɛ walew ye ka adamadenw ka hakɛw k'olu ndaraki n'u bɛ a wele k'a fɔ ko violation et atteinte aux droits de l'homme o waleya minnu kɛra nin yɔrɔ kofɔlɔ ninnu na a bɛ t'i jɔ fo waleya 467 bɔɲɔgɔnko la kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ nin bɛɛ lajɛlen na a bɛ komi san 2022 daminɛ ani bi cɛ nɔgɔya dɔw nana don u ka wulikajɔw yɛrɛ taali yɛrɛ la ka kɛɲɛ ni MINUSMA olu ka sɛgɛsɛgɛliw jaabi ye u y'a yira k'a fɔ nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa maa 317 bɔɲɔgɔnko jamana kɔnɔden gansanw na olu nana bɔnɛ u nin na maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n'i y'a ta 100 sara la 42 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko o kɔni nana kɛ lakanabaliya ka dɔɔnin bɔ a la ka se o kiimɛ yɛrɛ la kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ a ko MINUSMA ka nin sɛgɛsɛgɛli senfɛ u y'a yira k'a fɔ maa 73 bɔɲɔgɔnko o ko nin nana tunu k'u minɛ ka taa n'u ye maa si tɛ u ta yɔrɔ dɔn wa maa 77 bɔɲɔgɔnko olu nana jogin nin cɛnikɛ jɛkuluw maaw yɛrɛ fɛ dɔwɛrɛw yɛrɛ tɛ koyi minnu bɛ yen ni u b'olu wele k'a fɔ ko JENIM ani AGS ninnu de ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ an'u ka bolofara minnu bɛ jamana yɛrɛ cɛmancɛ yan fan fɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko minnu bɛ dankari kɛ adamadenw ka hakɛ la ni o ye violation et atteinte aux droits de l'homme o min kɛra Baɲankara mara yɛrɛ kɔnɔna na o bɛ t'i jɔ 158 bɔɲɔgɔnko la Douentza mara kɔnɔ dankari wale ka ta ka ɲɛsin adamadenw n'u bolofɛn ma o fɛnɛ min kɛra yen nɔ a bɛ t'i jɔ 81 bɔɲɔgɔnko la Mopti mara ta bɛ t'i jɔ 80 bɔɲɔgɔnko la Segu mara o ta bɛ t'i jɔ 53 bɔɲɔgɔnko la Menaka mara o ta bɛ t'i jɔ 39 bɔɲɔgɔnko la Gao mara o ta bɛ t'i jɔ 32 bɔɲɔgɔnko la wa n'i ye ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen ni o ye État islamique au Grand Sahara ye ka taa fara JENIM maaw kan ani Katiba de Masina ninnu de bɛ nin waleya ninnu wele u yɛrɛ la k'a fɔ ko nin fɛn min kɛra olu de bolonɔ don ka kɛ jamana kɔnɔdenw ni jamana finitigilakaw yɛrɛ la n'i ye jateminɛ kɛ nin waleya minnu kɛra 100 sara la waleya jugu minnu kɛra jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ni yɛrɛ dɔrɔn bɛ t'i jɔ 64 bɔɲɔgɔnko la MINUSMA maaw olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni avril kalo tile gale ka taa bila juillet kalo o tile 30 u ko cɛnikɛ jɛkuluw bɛ folon balani minnu don dugu jukɔrɔla la maaw tɛmɛtɔ a ka se ka fɔlɔ n'u ye n'i ye tali kɛ o yɛrɛ fana na MINUSMA ka cakɛbona yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko le service de lutte anti-mine des Nations Unies olu nana jateminɛ kɛ k'a fɔ waleya cɛjuguba minnu bɛ yen maaw tɛmɛtɔ ka se ka folon balani bila u tɛmɛ sira la o ɲɔgɔnna 43 bɔɲɔgɔnko o de kɛra État islamique au Grand Sahara yɛrɛ fɛ a kɛra sababu ye min ye maa 7 bɔɲɔgɔnko o nana bɔnɛ a nin na maa 4 yɛrɛ fɛnɛ o nana jogin nin fɛn ninnu senfɛ hali bi MINUSMA ale ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ a ko n'i ye Segu yɛrɛ mara yɛrɛ kɔnɔna ta min ye nin folonbalani ko in yɛrɛ ye u nana a waleya min ta ka ɲɛsin Segu mara yɛrɛ ma a bɛ t'i jɔ 13 bɔɲɔgɔnko la Mopti mara o bɛ t'i jɔ 11 bɔɲɔgɔnko la Kidali mara o bɛ t'i jɔ 7 la Tɔnbukutu mara o bɛ t'i jɔ 6 la Gao mara bɛ taa jɔ 4 bɔɲɔgɔnko la Kulikoro mara ta bɛ t'i jɔ 2 bɔɲɔgɔnko la hali bi MINUSMA ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ nin kalo 3 laban yɛrɛ la u nana a jateminɛ k'a fɔ min ye lakanabaliya ye hali bi maa tɛ se k'a fɔ ko a banna pewu nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na sabu jamana kɔnɔden gansan minnu b'u sikɔrɔ la kabini mois de mai waati san 2022 olu kɔni bɛ ka kɔlɔlɔw sɔrɔ bi hali n'a sɔrɔla k'a fɔ jamana finitigilakaw olu bɛ wulikajɔw la bi ka se ka min ye cɛnikɛ jɛkulu olu dagayɔrɔw bɛ yɔrɔ yɔrɔ la pankuru ka se ka gosiliw yɛrɛ kɛ u ka farijagabɔkɛyɔrɔw an'u dɔgɔyɔrɔw n'u biriyɔrɔw bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ka se k'a bɛɛ lajɛlen firi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye groupe État islamique au Grand Sahara ye ka kɛɲɛ ni jamana faamaw olu ka wulikajɔ ye commune de Bayi u ye wulikajɔ kɛ k'u ka daga minnu tun bɛ yen ka olu kɔni gosi Wankoro jamana faamaw ye wulikajɔ kɛ ka u ka daga ninnu gosi yen nɔ fana Sege u ye wulikajɔ kɛ ka yɛrɛ fɛnɛ gosi Sokura yen fɛnɛ gosila an ka finitigilakaw yɛrɛ fɛ Jalasaku yen fɛnɛ gosila an ka finitigilakaw yɛrɛ fɛ o wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ de sa tiɲɛnikɛ jɛkulu maaw u nana fɛɛrɛ min sɔrɔ sa o de ye k'a fɔ k'u ɲɛsin an ka finitigilakaw ni o ye Mali finitigilakaw olu ka dagaw kɔnɔnaw yɛrɛ ma u ye wulikajɔ dɔ ta ka ɲɛsin Sevare an ka finitigilakaw ma yen nɔ Ɲɔnɔ u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma yen Bafo u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma yen kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ k'olu ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ sa jamana kɔnɔden minnu sigilen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na bi olu kɔni nana hakilina min sɔrɔ o de ye k'a fɔ ka bɛnkan dɔ kɛ u ni nin cɛnikɛ jɛkulu u ni ɲɔgɔn cɛ la o fɛnɛ kɛra sababu min n'a nana kɛ gɛrɛntɛ dɔw ye an ka jamana kɔnɔden minnu bɛ yen ni olu kɛlen don ka marifa yɛrɛ ta k'u b'u yɛrɛ lakana i n'a fɔ ko Dana Amasako olu kɔni ka hakilina tɛ o ye fiyewu k'a fɔ de ko ka bɛnkan
k'u kɛ tiɲɛnikɛjɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ la min b'a to u be se k'olu lakana cogoya min na o kɔni kɛra gwɛlɛyaba ye a kɛra sababu ye min ye jamana kɔnɔden minnu sigilen bɛ o sigiyɔrɔ la ni o ye yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko la commune de Sanga olu kɔni jalakila donsolakaw yɛrɛ fɛ a yira k'a fɔ ko siga kɔni kelen n'u la n'a sɔrɔla k'a fɔ u ni marifatigi jɛkulu tiɲɛnikɛla ninnu tɛ ɲɔgɔn bolo o kɛra sababu ye min ye gwɛlɛya dɔw ye ka ɲɛsin nin dugu sigibaw yɛrɛ ma kunnafoni sɛbɛn ka lakali la nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na sa tiɲɛniko jɛkuluw kɔni bɛ wulikajɔ la bi wulikajɔ ninnu kɔni sinsinnen bɛ yɔrɔ kɔfɔlen minnu kan an bɛ waati minnu na i ko sisan o caman ye Banɲagara mara kɔnɔnaw Douanza ani Mopti ni Segu u kɔni kelen don sababu ye bi ka sunɔgɔ yɛrɛ tigɛ jamana kɔnɔdenw caman yɛrɛ la u sigiyɔrɔw la maaw bolofɛnw u b'olu ta ka taa n'u ye maa dɔ la u bɛ maa dɔw yɛrɛ ta ka tunu n'u ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko n'i ye jateminɛ kɛ jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛn fan yɛrɛ fɛ MINUSMA olu ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ kalo saba laban in na u ko Menaka min ye cercle saba bɔɲɔgɔnko Menaka yɛrɛ u ko nin kelen bɛ bi gɛlɛyaba ye sabu a na kɛ sa tiɲɛnikɛjɛkuluw kɔni kelen don ko o cercle saba kɔni minɛ ka t'u daga sigi jamana kɔnɔdenw dala yen nɔ ka kɛɲɛ ni MINUSMA ka sɛgɛsɛgɛli a y'a yira k'a fɔ juin kalo tile 18 ka taa bila juin kalo tile 19 na san 2000 ani san 22 État islamique ani jeune mɔgɔw olu ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Bankas mara yɛrɛ ma ani Banɲagara Jalasako ani Jaweli fo ka taa bila Degesaku la o kɛra sababu ye ka maa caman yɛrɛ bɔnɛ u nin na minnu ye jamana kɔnɔden gansanw ye MINUSMA ko ale ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ senfɛ u nana bɔ a kalama k'a fɔ maa minnu kɛra nin waleya cɛjugu in yɛrɛ kɛba ye nin dugu kɔfɔlen ninnu yɛrɛ la hali bi MINUSMA ale ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ ninnu lakanabaliya yɛrɛ kɔlɔlɔw sababuya a bɛ ka kɛ sababu ye bi min ye adamadenw ka balo kɛcogo ɲuman min hali da dumunifɛn olu sɔrɔcogo ɲuman siga kɔni kelen don a la bi ka fɔ min ye bonni ye o ye yɔrɔ min ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kan bi ɲɛnama yɛrɛ tacogo ɲuman yɛrɛ o sɔrɔli ma sabu ka d'a kan min ye nin jatigɛwale tigilamɔgɔw ye u kɔni nana hakilina dɔw bɔ k'a bin ka yira k'a fɔ adamadenw bɛ tagasegi minnu kɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ la an'u bololafɛnw o kɔni kelen don haramu ye bi wa hali mobili minnu bɛ yen n'u bɛ mɔgɔw ta sara la ka taa n'u ye yɔrɔw la o fana boli ni yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na bi o fana kelen don gɛlɛyaba ye bi a kɛra sababu ye maaw ka sɔrɔw olu gulonnen bɛ ɲɔgɔn na min b'a to tuma dɔ la dɔgɔw olu bɛ jɔ sɔrɔw bɛ don a bɛ don ka bɔ ni bɔli minnu kɛ o kɛra sababu ye k'olu bɛɛ geren bi n'a ma ya k'a fɔ o bɛ sen na min ye adamadenw ka ɲɛnamaya ye tuma dɔ la o bɛ gɛlɛyaba sɔrɔ nin baara ninnu na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko min hali foro baaraw yɛrɛ jango kɛrɛnkɛrɛnnen la an bɛ samiya de kɔnɔna na maa caman ka balo yɛrɛ bɛnnen don sɛnɛ yɛrɛ baaraw ma n'u ye sɛnɛ min kɛ tuma dɔ la u ka san musakaw bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ o de la nka lakanabaliya sababuya la bi nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na sɛnɛko yɛrɛ kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko MINUSMA ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ u ko min ye jamana saba olu dancɛ min bɛ yen ni u b'a wele faransikan na ko la zone des 3 frontières o fana kelen don yɔrɔ ye bi yɔrɔ min ni lakanabaliya fanga ka bon yen kosɛbɛ sabu u ye a yira k'a fɔ Menaka yɛrɛ cercle 4 de bɛ a kɔnɔna na yen maa dun yɛrɛ bɛ se k'a fɔ Menaka ani nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu ma jan kosɛbɛ o cercle 4 yɛrɛ la a yɛrɛ la k'a fɔ cercle 3 bɛɛ lajɛlen bɛ yen min bɛ nin maa kɔfɔlen ninnu bi olu ka mara yɛrɛ kɔnɔna na u ni u jɔɲɔgɔnw kunnafoni sɛbɛn a ka lakali la hali bi ka kɛɲɛ ni MINUSMA ma olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna ye u ko min ye État islamique ye a ye nin waleya cɛjugu minnu kɛ ka na adamadenw kɔni bɔnɛ u nin na min b'a to maaw yɛrɛ ninkun bɛ siran olu bɛ se k'u ka fanga yɛrɛ boli nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na cogoya min na u y'a waleya dɔw ta ka ɲɛsin commune dansoko yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Watakuna ani Talatayi olu dɔrɔn tɛ Asongo yɛrɛ lafɛdugu ninnu caman bɛ u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin o yɔrɔ fana ma yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Ansawaji ani village min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Ebash Tisiskanen ani Temidigan fo ka taa fara Enfekalan Tabuten Inagaman o kɔfɛ kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Kidali yɛrɛ lahalaw yɛrɛ ka lakanabaliya yɛrɛ nasira yɛrɛ fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ Kidali lakanabaliya kɔni maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko o kɔni ɲɔɲɔlen don kosɛbɛ an bɛ waati min na i ko sisan marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen ni olu y'u bolonɛ bila bɛnkan sɛbɛn min kɛra Mali fanga ɲɛmaw ani marifatigi jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ la n'u b'a wele faransikan na ko accord d'Alger olu fana ye gɛlɛyaba sɔrɔ maa kofɔlen ninnu olu ka wulikajɔw senfɛ a yɛrɛla k'a fɔ k'a daminɛ ni mai kalo ka taa bila juin kalo la maa 30 ani maa 5 bɔɲɔgɔnko o kɔni nana minɛ ka t'u bila min ye centre de la Semayi k'u sakɔ yen nɔ kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ min ye Kidali yɛrɛ dugu kɔnɔna yɛrɛ sa MINUSMA ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ maa faga wale jugu 297 bɔɲɔgɔnko o kɛra MINUSMA ale ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ senfɛ MINUSMA ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a y'a yira k'a fɔ min ye Kidali yɛrɛ
maa 200 ani maa 97 bɔɲɔgɔnko olu mafa wale jugu kɛra ka ɲɛsin olu ma tiɲɛnikɛ jɛkuluw la maa 30 ani maa 4 bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛna u nin na marifatigi jɛkulu minnu bɛ bi ni o ye yɛrɛkana marifatigi jɛkuluw ye maa minnu bɛ ni olu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na ni o ye accord d'Alger ye maa 14 bɔɲɔgɔnko olu bɔnna olu ka kulu kɔnɔna na MINUSMA y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don Mali fanga ɲɛma u kɔni bɛ wulikajɔw la bi min ye adamadenw ka hakɛw olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogoya min na ni kɛlɛ in yɛrɛ sen fɛ nka o ko nin ko bɛ gɔni sinsin fɛn min yɛrɛ kan min ye adamadenw olu ka hakɛw yɛrɛ darakili ye nin waati laban ninnu na sariya minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ani Mali yɛrɛ kɔnɔna na o ko nin kelen n'o waleya cɛjuguba ye bi wa maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ nin ye jalakili de ye tuma dɔ la ka ɲɛsin Mali finitigilakaw yɛrɛ ma sabu a yirala k'a fɔ ko maa 90 ani maa 7 bɔɲɔgɔnko ni o ye jamana kɔnɔden gansanw ye olu bɔnna u nin na ani maa 7 bɔɲɔgɔnko olu nana tunu kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant kunamana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana kunamana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana kunamana arajo ɲɛtaga la n'aw mana kunamana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana kunamana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko n'aw mana ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana min ye jamana famaw u ye waleya dɔw ta waleya min bɛ perepelatigɛw di jamana yɛrɛ kalatakow yɛrɛ kan kɛra sababu ye jamana yɛrɛ fanga u ye wulikajɔ kɛ ka kalata sariya yɛrɛ ta ka ɲɛsin wasadelilakiw ma o kumaw kɔni sɛbɛnna kosɛbɛ nka kabini sariya in kɔni taara min ye politiki tɔnw ye olu kɔni ma se ka ɲɔgɔn faamu jamana kɔnɔden minnu bɛ yen n'u wele k'a fɔ ko société civile ninnu fana cɛla gɛlɛyaw kɔni nana kɛ sugandiliko la o de hukumu kɔnɔ sa min ye minisiri min bɛ ni ale ka baara bɛnnen don an ka jamana yɛrɛ caman boli kunkanko kibaruyaw yɛrɛ ma a tun ye laɲini kɛ parti politikiw yɛrɛ fɛ u ka se ka hakili jagabɔw kɛ ka laɲini dɔw yira ale la laɲini min b'a to ni u bɛ se ka sugandili kɛ o kan kan o laɲini kɔni nana boli laɲini 3 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kan k'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ka ɲɛmaya sugandili ni o ye eliw ye maires ni conseillers ni wasadenw an bɛ transition de kɔnɔ nin waati in na ka tali kɛ olu ka fanga yɛrɛ kɛcogo kan a dɔ ye fana k'a fɔ min ye parti politique kuluba minnu bɛ yen i n'a fɔ ko cadre d'échange des partis et regroupements politiques pour une transition réussie fo ka taa bila M5 RFP olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ minnu bɛ yen u ka se ka mɔgɔ kelen kelen di o kulu ninnu na nin fana tun ye u ka laɲini dɔw ye ka yira minisiri la o kɔfɛ sa min hari ka tirage au sort kɛ ka se ka parti ninnu tɔgɔw bila minɛn dɔw kɔnɔna na ka a yuguba ka maa wele maa min n'ale bɛna sugandili kɛ a laban kɔni nana kɛ o de ye sa hali n'a sɔrɔla bi parti politique caman kelen don ka minisiri jalaki k'a fɔ an bɛ waati min na i ko bi nin kalata man ka kɛ o kɛcogo la ka sɔrɔ nin fɛn fila ninnu minnu tun kɛra laɲini fɔlɔw ye olu ma ta ba la nka a yirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la min ye o kalata baaraw o nana kɛ nka bɛrɛbɛrɛtɔn dɔw kɔni nana ye olu nana sugandi kalata senfɛ o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye maaw ma wa parti politique yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi min y'ale société civile fana ye dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ tɔn dɔw nana sigi sen kan kunnasini an kɔrɔ dɔrɔn olu nan'u yɛrɛ sɔrɔ u tɛ société civile ka baara dɔn u tɛ foyi kalama kalata tacogo yɛrɛ la nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na sa an ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maa min ni ale yɛrɛ fana tun bɛ k'i kanbɔ ɛji yɛrɛ a ɲɛmaaya ɲini yɛrɛ nɔfɛ ni o ye an kɔrɔkɛ ye Amadu Jalo ale ka hakilina ye mun ye nin sugandili minnu kɛra jamana faamaw ka baara tacogo la min sɔrɔla a da kɔnɔ o filɛ nin ye an bɛ ɛji yɛrɛ ɲɛfɔ dɔɔni fɔlɔ mɔgɔw ka fanfɛn min don baarakɛminɛn min don donc n'o kɛra hakili la mɔgɔw bɛ se ka u ka faamuyata sɔrɔ sanni n ka jaabi n bɛ a f'i ye fɔlɔ k'a fɔ ne yɛrɛ tɔgɔ tun bɛ disi la kulu jumɛn tɔgɔ la n t'o fɔ dɛ kɔrɔ ni tɔgɔ kɔni fɔ k'a tun bɛ disi la o kɔni o ye gundo soni ye denmisɛnninya n t'o f'i ye en tout cas structure dɔ tun ye n tɔgɔ bila ka taa yɔrɔ u ye a don tɛmɛ kɔnɔ ka tɛntɛn kosɛbɛ n tɔgɔ taara bɔ lisi la donc n'a ma ɲɛ n tɔgɔ bɔra lisi la n'i bɛ kuma i bɛ kuma bɛɛ ɲɛfɔ parce que a fɔ ko a tɔgɔ tun bɛ lisi la a ma gagné min kɛ de a nana ka n'i sigi ka nin fɔ ka bɔ a la a ka la mɔgɔ lamɛn ka bɔ a la ne yɛrɛ k'a fɔ ka seereya ma ka fɔ n tɔgɔ tun b'a la donc o hakili la o ye responsabilité ba ye n kan ka min assumer EJ ye baarakɛminɛn de ye CENI kɔfɛ parce que CENI sigira depuis 1997 élection présidentielle min kɛra 97 Alpha ka mandat filanan
élection seni ko daminɛna an bara yan nɔ o sen fɛ mankan sama caman bɔra la u y'a daminɛ fɔlɔ tun seni o baara daminɛna fɔlɔ élection législative premier tour mɔgɔ caman hakili t'o la mais a daminɛna ni élection législative premier tour de o élection in sen fɛ sama-samali bonyana kosɛbɛ cour constitutionnelle ye a élection ani ko a kɛcogo ma ɲi o annulé o bɛ ani cour constitutionnelle yɛrɛ sigi ko cour constitutionnelle ka baara kɛ fɔlɔ yɛrɛ kun y'o de parce que de 92 la cour constitutionnelle kun tɛ yen cour constitutionnelle sigira entre 92 et 97 précisément hakili la 95 96 wagati ninnu cour constitutionnelle sigira donc a ka baara fɔlɔ kun kɛra o élection organisation de donc o y'o o kari ko ma ɲa donc a wagati politique mɔgɔ minnu kun bɛ yen nɔ kopo nana former o de kɔnɔna la mais kopo nana cogo di élection législative bɔlen a ma parti politique fara ɲɔgɔn ko bon ko ka présidentielle yɛrɛ bɔ a ma ko parce que ko n'a ma ɲa seni de kan ka organiser parce que administration déchargera k'a di seni ma ko ni seni de kan ka organiser seni ka baara kɛcogo ma ɲi donc ko ka présidence yɛrɛ bɔ a ma siɲɛ kelen o bɛɛ ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ yaasa a ka se ka kɛ ka ɲɛ o ɲɔgɔn sama de nana wolo kopo la élection présidentielle kɔfɛ premier tour kɛra le 11 mai Alpha ka deuxième mandat premier tour kɛra le 11 mai ni Kassim Tapo kun ye o seni président ye a ɲɔgɔn sama bonyana kosɛbɛ ka na wolo kopo la donc pour ka se ka ko nɔgɔya kuma la surunya la 2002 Ousmane Sy nalen administration territoriale la IBK ka gouvernement binne en 2000 Mandela ka gouvernement sigilen en 2000 Ousmane Sy kɛra administration territoriale ministre ye ale ye parti politique fara ɲɔgɔn kan cadre de concertation min bɛ fɔ Ousmane Sy de y'a créé administration territoriale la ka parti politique fara ɲɔgɔn kan ye ka élection de 2002 élection labɛn seni ka sɔrɔ ka labɛn o tuguni ka kɛ baarakɛminɛn ye maintenant ka élection b'u bolo ka élection di administration ma seni ta ye supervision ye o 2002 élection yɛrɛ senfɛ ne kɛra seni ka superviseur ye journaliste superviseur a wagati y'a sɔrɔ n bɛ baara kɛ journal Tamboro la kɛra superviseur fɛnɛ ye commune 1 na seni tɔgɔ la mais o ye détail wɛrɛw ye seni ko in de nana ka na kɛ sa ko élection kɛcogo ma ɲa 2013 ta kɔfɛ 2018 ko élection kɛcogo ma ɲa na parti politique wulila ko ka ani société civile mɔgɔ dɔw wulila ko ka organe unique ko sigi sen kan ɛji nacogo filɛ gouvernement ye papier labɛn ka taa n'a ye CNT la vote kɛra mais CNT y'a bayɛlɛma élection organisation bɛɛ tɛ u bolo dɔw b'u bolo mais bɛɛ t'u bolo a fanba bɛ administration territoriale bolo bon o ɛji fɛnɛ la gouvernement ka o ɛji proposé len tun parti politique kun t'a la mais u taalen CNT la parti politique y'a ɲini u ka don a kɔnɔ donc u ye dayɛlɛ parti ko maintenant parti naani bɛ se ka don a kɔnɔ ani société civile ani premier ministre ka représentant CNT représentant ani président aussi représentant donc u bɛɛ bɛ se ka don a kɔnɔ maintenant société civile ni parti politique de ta gɛlɛya nana bɔ yen nɔ de ministre ye lajɛrɛ kɛ ko mɔgɔw jama ka taa bɛn mɔgɔ la ka tɔgɔw di bɛn ma kɛ mɔgɔ la min kɛ o ye kayitiw ci a ma ka proposition k'a ye proposition naani de kɛra hakili la mais naani in na tirage au sort ni tun ye a laban de ye parti politique yɛrɛ ka proposition senfɛ voilà parti politique yɛrɛ proposition senfɛ tirage au sort ni tun y'a naaninan de ye o yɛrɛ tun tɛ jɔ la u kun jɔna bateau kan u ka laɲini fɔlɔ kun ye mun ye parti politique ka to yen groupement u ka bɛn u yɛrɛ dama ka bɛn comme u bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ groupement na donc u n'o ɲɔgɔn sɔrɔ o la u bɛ bɛn a la ka mɔgɔ dɔ tɔgɔ sugandi o tɔgɔ di dɔw ko non olu fana ye proposition wɛrɛ kɛ k'a fɔ o parti n'o kɛra parti dɔw bɛ yen nɔ olu ye kura ye olu tɛna se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a la donc u ka taa ni système wɛrɛ ye maintenant système a bɛɛ tɛ n kunkolo la système kɔni naani de proposé naani de kun ye tirage au sort ye donc ministre y'o de ta ka baara kɛ n'o ye société civile fana kun bɛ invité len bɛ cadre kelen kɔnɔ u ka mɔgɔ dɔ sugandi donc ka o tɔgɔ d'u ma k'o bɛn ma ko fɛn na donc k'a bɛɛ kɛ tirage au sort ye siɲɛ kelen bon tirage au sort baasi tɛ ko ɲuman don n'a kɛra ka ɲa ko ɲuman don bon mais an ta in kɛcogo ni sen a kunkolodimi ye ne minɛ dɔɔni a tɛ ka fɔ ko parce que n ma gagné k'a fɔ ko o don mais baara min don ministre de y'a ɲini
a ka kɛ ministre de ye cabinet de dossier ɲini o ka organiser cabinet dossier de ye minnu bɛ o tɛgɛ don minɛnin kɔnɔ ka papier ta o ye cabinet dossier ka mɔgɔ ɲini tɔgɔ bɛ sɛbɛn papier min na k'a bila minɛnin kɔnɔ n'a bɛ ta IBC ka cabinet de b'o papier in fɛnɛ n'a bɛ f'o ma ko bulletin olu de b'o fɛnɛ labɛn nin ko in kɔni a bɛɛ tɛ papier sugu kelen ye tɔgɔ dɔrɔn de b'u bolo a kɔnɔden bɛ ne minɛ dɛ e de b'a labɛn mɔgɔ min bɛ tali kɛ e de b'o sugandi n'i ye taamasiyɛn don papier dɔ la k'o bila a bɛ se ka kɛ o o tuma ma kɛ jama ɲɛna a kɛra jama ɲɛna o b'a la wa est-ce que o b'a la donc e bolo siga bɛ yan bon parce que président yɛrɛ min yɛrɛ ye maître Diop min yɛrɛ ye bureau d'ICE ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ ka laseli la journaliste ye a ko olu ka baara kɛ ko bon ni min ma da la k'i bɛ se ka taa tribunal la ka taa parce que k'i bɛ se ka i ka droit de recours kɛ bon ni an tɛ tribunal baara la jugement tɛ foyi tɛ résultat ko de don on est appelé sur c'est-à-dire à se prononcer sur un travail un résultat doit être produit et résultat la ne ko mɔgɔ ta droit de recours ko la ça veut dire que e ka baara yɛrɛ ma ne yɛrɛ sigalen don a la fɔlɔ parce que e yɛrɛ kɛra maa ye maa min y'a ɲini ka ban tirage au sort la vous savez jɛkulu min ne tɔgɔ bila ka taa o jɛkulu in yɛrɛ ka faamuya cogoya la c'est-à-dire jama tilala fila jama dɔ ko an yɛrɛ ye baara kɛ nin ko in na ka se niveau min na tiɲɛ yɛrɛ la anw man ka taa tirage au sort la bon filanan ko non n'a ma ɲa an ko k'an bɛ fanga dɛmɛ donc an b'an ka ye jɛkulu la jɛkulu min bɛ taa opposition na donc an ye hakiliw jagabɔ ko ka anw bɛ na taa vote la pour que ka se ka bɛn mais finalement an ye vote bɔ a ma ka bɔ bon d'accord an bɛn'a kan an ka mɔgɔw bila ka taa kuma jɛkulu tun bɛ ka mɔgɔ kelen-kelen de tɔgɔ di yan mɔgɔ fila cɛ ni muso u ka sɔrɔ ka ne k'a fɔ ko bon minnu bɛ fɛ ka k'a ye an ka groupe cɛ la minnu b'a fɛ ne ko n ko n b'a fɛ n ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ koyi ne ko n ko n b'a fɛ parce que n bɛ fɛ k'a dɔn fɛn min don n bɛ fɛ ka baara k'a kɔnɔ et puis n bɛ tellement n yɛrɛ engagé bɛ jamana ko la nin occasion ye n bolo k'a yira n bɛ se ka min kɛ jamana ye wariko tɛ dɛ n bɛ n dahirimɛ sɔrɔ mais n bɛ se ka min kɛ n jɔyɔrɔ ka fa jamana ko la parce que n'i ko k'i bɛ ko kɛ n'i da fa mugu jalan na il faut que i k'a ɲigin ji kɔni ɲini bon ne bolo nin occasion de ka ɲigin ji sɔrɔ ka se ka n seko kɛ jamana ko la bon o de tun ye ne ka laɲini an mɔgɔ fila tɔgɔ taara mais débat a wagati ne ko n ko ministère de bɛ ka organiser normalement ministère man ka cabinet choisi le minimum de transparence voudrait que ministère ka appel d'offre ouvert lancé ka cabinet dɔ choisi et très rapidement c'était possible administrativement fana ka huissier dɔ ta ka don ka bolo mais non huissier cabinet caman de bɛ yen ne ye dɔ ta ten tɔ olu cɛ la c'est que i digɔnna ta de est-ce que bɛɛ bɛ se ka taa wa ayi sariya y'o fɔ o sariya ko ni compétition bɛ yen nɔ c'est-à-dire a bɛ marché dayɛlɛ dɔrɔn c'est une compétition c'est u t'a kɛ fu u bɛ sara de donc c'est un marché restreint maintenant u tun bɛ compétition dayɛlɛ ka appel d'offre appel à candidature proposé publiquement cabinet d'huissier fana bɛ se ka baara kɛ o bɛɛ ka na n'i ka dossier et puis ka délai k'a la baara min don baara teliman don donc an bɛ baara teliman don donc an mago bɛ aw ka fɛn kɛ rapidement an bɛ dépouillement kɛ rapidement min mana ta an bɛ baara d'o ma rapidement o bɛɛ bɛ se ka kɛ procédure accélérée mais k'a fɔ ko parti politique tun ye laɲini kɛ gouvernement fɛ k'u ka taa critères labɛn gouvernement ma sɔn ka est-ce que i b'o kalama wa mais o kɛra réunion de la o n ko réunion de bannen réunion wulila k'a fɔ ko bon ministère yɛrɛ ko bon ko an bɛ an ta proposer wulilikɛlaw de kan o réunion kɛra komi ale ye ballon dayɛlɛ ministre ye ballon dayɛlɛ donc ka ballon-talaw bila terrain sanfɛ bima don premier mi-temps kɛra bima don deuxième mi-temps kɛra bima don fɛn prolongation kɛra bima don penalty temps nana y'a la sisan ale ko bon d'accord penalty temps ne yɛrɛ b'o file fiyɛ file dira ma donc a taara ni file ye maintenant file de nana file kɔjabi de nana kɛ tirage au sort ko parce que ko séance tenante bɛn ma k'a la bon séance tenante bɛn tɛ se ka k'a la o parce que quand tu ouvres le débat ni débat sugu tɛ se ka clos en un seul coup moi j'ai dit Ousmane Sy ye cadre de concertation min créé administration territoriale la ne ma da la ne a réunion fɔra ne kɔ parce que ne tun bɛ baara kɛ journal min na o journal ni sugandira a wagati gouvernement fɛ ka processus accompagné ne fana de désigné na o journal ni tɔgɔ la ka processus accompagné ni Ousmane Sy ye an tun bɛ réunion kɛ gouvernorat la Bamakɔ district ta o réunion tun bɛ kɛ gouvernorat la n tun b'o participer national ta o réunion tun bɛ kɛ ministère la n tun b'o participer réunion tɛ yen nɔ ne ye min jɛ ne kɔni ma ni ɲɔgɔn na fasugu ye o réunion ninnu si la donc maintenant ni cabinet d'avocat cabinet choisira comme ça de façon restreinte et de façon clandestine au résultat kɔni mɔgɔ kan ka douter o la o ye ne ka faamuyali cogo ye fɔlɔ maintenant vous savez
Il y a un homme politique, plateau dɔ sanfɛ, Kiledu ka plateau sanfɛ, a ko ni tirage au sort kɛra sisan, tirage au sort ka na ko segin de bɛ tirer parti politique ta ye mɔgɔ segin, cɛ 4 muso 4, mɔgɔ segin maintenant pour que choix ka kɛ cɛ 2 muso 2, tɔgɔ de société civile fɛnɛ ta ye o kelen ye, cɛ 3 muso 3, 6 pour que choix ka kɛ parce que olu ye 3 ye, parti politique ye 4 ye, muso 3 cɛ 3, donc voilà o choix kɛcogo la sisan, y'a ko bon a supposé tirage au sort ka taa bɛn parce que président ka choix yɔrɔ ye min ye enquête de moralité de bɛ kɛ pour voir la moralité des candidats proposés. Nous tirons au sort, président bɛ enquête de moralité kɛ olu kan pour voir leur moralité nous gara o ni parrain. Bon ale ko a ka interrogation ye min ye mɔgɔ 8 min bɛ tirer ani mɔgɔ 6 min bɛ tirer ko n'a bɛ kɛra des gens de mauvaise moralité ko président ma kɛ cogo di. Segin bɛ k'a kan segin tɛ k'a kan wa. Bon, alors la Djabi m'a dit effectivement, Djabi là. Ça peut arriver. Ça peut arriver. Comme ça peut arriver. Et si ça arrivait, ça va être une catastrophe. Bon, moi je ne dis pas mauvaise moralité. Ne venons pas interrogation dans la compétence là. Les gens qui sont appelés à se prononcer sur des questions cruciales. Ambeko ko élection moyenne 2018. Ambeko ko maintenant barakemna siki barakemna mbato mrobe nyugun élection na au moins nous avons 90%. Follow, au moins 5, 10, parce que arabe de barado, mon fin barado a fait 100%. Au moins 90%, mon cadala, 10% à marge derrière eux. Bon, nous au moins t'as trop nié. Et puis mon parti nous sourandira. Tiens les gars, ne me parti nous là. Oui, FCD, j'ai vu l'ancien ministre. Mais les 3 autres là, franchement, net. Aramat Haki, Aramat Mina. Nous, au Bédo, depuis 91 Ouati. Ah, Ramatika activité Gasumane, parce que oui, parti, Ménaka enfant, parti de nous. Mais, Diallo, ou activité Gasuma. Diallo, et réellement, ni parti politique, ou regroupement tout cela, ou les Bena, ma Shekinka, Tiani Moussoula, ou Todi, ministre de l'administration territoriale, ça entend sur un voilà une couille. Le temps m'a dit où le temps n'a pas, même la société civile. Est-ce que vous êtes en couille? Non, Ko, Réunion Banadomi. Kuluba uka finge mbe kuluba réunion karaino de réunion bana domi wuli kara minka comme ko bema ke réunion alla réunion séance là maintenant comme ministre na proposition ke aux propositions les na ke tirage au sort allez-y vous concerter et puis revenez me voir avec une proposition non c'est le ministre qui devait revenir avec la proposition aux propositions de tirage au sort direct alternative bon d'accord tentez. Moi, mon problème, ce n'est pas le principe de tirage au sort. N'état et transparence idée. Mon problème, c'est la transparence. Les partis qui ont été tirés au sort. Société civile, là, ça va, alhamdoulilah. Parce que au moins, Conseil national de la société civile, Mimbo, là, on m'a observé à Foucault est garanti. Parce que ah, mais Ali, Tondo, on a signé qu'on a signé un, on fait notre société civile, là. Bon, voilà le problème. Ça veut dire que ça, c'est un marché déjà préparé. C'est ça la préoccupation. Ça veut dire que le ministre de l'administration territoriale qui doit organiser les élections, le ministère de l'élection organisée, EJ, ta participation bas là, mais le ministère de bas, c'est le ministère qui va de l'organisation des élections. Bon, à partir du moment où dans EJ, mon donnant nos compétences, en tout cas, moi je peux douter. Franchement, je me permets de douter de leurs compétences. Je peux me tromper, Armadine Barado, je peux me tromper. Je ne suis pas un super homme. Mais à supposer au douter qui n'ont pas suffisamment d'expérience. Ça veut dire que il faut en cas de problème, qu'est-ce qu'ils vont faire? Parti élection qui est signé, ça va signer nani signé duru signé woro ou beka passer élection là. Ou bien au moins hal dogu ya ke signé kele. C'est la femme. Mais des partis qui n'ont jamais passé à une élection. Vous demandez au Luka représentant Katakuma partout tout là EJ kono. Ko EJ bena élection problème sérieux de discuter. Déjà ça c'est le mouton qui arrive avec un pied cassé.
Naumana arajo nyeta yo naumana Namana Adiyanabo ko naumana nyeta jama ko do naumana Namana Adiyanabo ko naumana dogi baru kuma sera naumana Namana Adiyanabo ko naumana tinyadi kunundo do naumana Namana Adiyanabo ko naumana arajo nyeta gala naumana Namana Adiyanabo ko naumana jama besigile no naumana Namana Adiyanabo ko naumana lame ba jama sigime naumana Namana Adiyanabo ko fawgana mali kono ni mali ko ka fawgana Namana Adiyanabo ko naumana nga arajo te kuma bi naumana Namana Adiyanabo ne fawgana ka tinya fo mali de unye ngwawgana Namana Adiyanabo Albaw nin tun ye Amadou Diallo ye journaliste do nga ale kɔfɛ min ye Musa Bala Nimaga ye Adama PSG olu ka funangelilakaw ka ɲɛmaa dɔ do an y'ale fana ɲininka sabu a tun yirala k'a fɔ ko parti politique belebele caman bɛ yen minnu ma sɔn k'u kanbɔ ni ɲɛmaa ɲini yɛrɛ nɔfɛ i n'a fɔ ko RPM ADEMA CODEM Yɛlɛma olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ɔ Musa Bala ale ɲininkara an ka kuma baranin na min sɔrɔla a da kɔnɔ EJCO in na an ka jɛ k'o lamɛn. An b'a fɔ hasa alhamdulilayi rabbil alamina an ka parti ADEMA ko in daminɛ komi an tɛna dɔn ka EJCO fɔ tuguni ka fɔ fɛn min dɔn mais hakili bɛ critère dɔw la bala bɔ critère ninnu ne hakili bɛ caman na I n'a fɔ jumɛn voilà i n'a fɔ fɔlɔfɔlɔ min tun ye regroupement ka fara ɲɔgɔn kan u ka mɔgɔ dɔw désigner regroupement tɔgɔ la o tun b'a nɔgɔya filanan fana ye min ye u y'a proposé gouvernement de ma sɔn o ma ou bien parti de ma ɲɔgɔn faamu o la na gouvernement ka sɔnnibaliya t'o la o ye parti yɛrɛ ka proposition ye face au ministre de l'administration territoriale comme a y'u wele ka na parti politique bɛɛ de wele ka na k'a fɔ an b'a fɛ ka EJ composé parti politique ka représentant bɛ ta cogo di parce que critère de kan ka élaborer a bɛ ta cogo min na normalement an tun man ka se o ma o anw ka jate la ADEMA kɔnɔ anw bolo ministère de l'administration territoriale o de ye parti ka tutelle ye ale bɛ critère bɛɛ dɔn ka ban mais o m'a to a y'an wele ka n'an sigi tuguni ko bon ko an b'a kɛ cogo di aw ko cogo di o de nana ni fiɲɛ yɔrɔ ye aw ko cogo di de o tuma bɛɛ b'a hakilina fɔ bon hakilinaw fɔlen kɔnɔ de proposition nana ko bon an ka kɛ regroupement olu ka désignation kɛ olu k'u ka mɔgɔ dɔw désigner o bɛ regroupement représenter parti minnu b'o la n'a bɛnna mɔgɔ min ma o bɛ di proposition filanan tun ye min ye tuguni an k'a lajɛ an ka critère minnu bɛ yen nɔ ni mun bɛ partiw kɛ parti ye comme administration territoriale de récépissé di parti minnu bɛ yen nɔ n'u ka conseil ka ca ni n'u ka maire ka ca ni député ka ca élection minnu tɛmɛna a ka référé o kan k'a lajɛ parce que parti dɔw bɛ yen nɔ hali siège t'u bolo o ye critère o de critère yɛrɛ yɛrɛ o fana proposé ra critère hakili bɛ saba de la sabanan de tun ye tirage au sort mais anw bɛ tagama min ma an bɛnna min kan o de ye an y'an sonni sigi nin critère fila in de kan o de ye regroupement olu bɛ se ka proposition kɛ ka na n'a ye ou bien critères ka ta administration territoriale yɛrɛ fɛ parce que ale bɛ parti bɛɛ dɔn a bɛ bɛɛ ka fanga dɔn ne hakili n'an bɛ fɛ ka jamanadenw kɔni n'an ko k'an bɛ taa e tun bɛ fɛ administration territoriale tun ka parti minnu bɛ yen i n'a fɔ cogoya min na minnu ka élu ni fɛnw ka ca ka ta olu de la wa mais o de tun kan ka kɛ o a kan ka kɛ ten de n'a fɔra k'an ka représentation kɔni kɛ comme an bɛ démocratie de la démocratie principe que ɲɛ majorité de c'est un fait majoritaire quand même o bɛ yen nɔ mais min kɛlen kɛra anw ka dabalibanko ye o de ye dabalibanko ye anw yɛrɛ ma o de y'a ka di ma anw fɛ yan ko k'anw t'a la o an ko de ministre ka taa ni bonya bɛɛ di ministre ma taa i yɛrɛ ka t'i miiri ka critère élaboré i kana n'a ye critère et au critère de tɛna bɛ tirage au sort ma depuis quand dans une démocratie tirage au sort est un critère o tɛ se ka kɛ o tɛ faamuya depuis anw y'o lettre sɔrɔ ministre ye lettre di ci anw ka parti ma k'a fɔ an b'a fɛ aw ka mɔgɔ fila di an bɛ taa tirage au sort la o mɔgɔ fila parti bɛɛ bɛ mɔgɔ fila di an b'o kɛ tirage au sort la an bɛ 8 ta ka bɔ a la o 8 kɔnɔ maintenant an bɛ t'o di président ma président bɛ an ka démoralité k'a bɛ 4 ta ka bɔ a la dans ce cas parti politique tɛ choix kɛ bilen président de bɛ na a bɛɛ ta o tun kana an wele k'an da sunsun wala kana yɛlɛ yiri kan ka kari n'an ye. oui mais est-ce que d'un côté parti politique fana man ka jalaki wa. an man ka jalaki parce que n'a sɔrɔla n'aw tun bɛnna ko dɔ kan regroupement minnu bɛ yen a ka mɔgɔw ta olu la olu sugandi k'o di o yira ministère de l'administration territoriale la o tun tɛ kuma bannen ye. dabɔ kama de don u y'a dabɔ kama de ko u b'a fɔ de parti tɛ bɛ yen parce que u y'a dabɔ kama de sur critère bɛ yen o mais misaliya kelen di dɔrɔn i y'a ye yɔrɔ jumɛn na k'a ta depuis du kɔnɔ ko critère tɛ du kɔnɔ du jumɛn bɛ yen fɛn jumɛn bɛ dugukolo sanfɛ ni sariya t'a la parti ka critère ka nɔgɔn fɔ k'a faga o
parti ka critère jamana wɛrɛw bɛ yen Mali kelen tɛ dɛ ni jamana dɔw lajɛ n'aw taara élection na ni parti min ma se ka nombre dɔ hakɛ dɔ sɔrɔ conseil la o parti bɛ suspendre a bɛ supprimer ka bɔ de parti dɔw bɛ yen nɔ bi Maliens t'a tɔgɔ dɔn n'a fɔra ko o parti de bɛ taa malidenw bɛɛ lajɛlen kunkanko kɛ élection ko la élection dun ye de conseil bɛ minnu bolo ani maire bɛ minnu bolo o maire ninnu caman de bɛ yen a n'a conseil ninnu i bɛ taa kuma olu fɛ ka mun dilan u ka interlocuteur direct bɛ yen n'o ye u ka parti politique ye bibi na n'i y'a jateminɛ bibi na parti min ka conseil ka ca parti bɛɛ lajɛlen o kɔni o ye RPM ADEMA URD an ko bosi la hali n'aw ma critère ta o la mɔgɔw kana fɔ tuguni k'a fɔ ko aw ye o parti kelenw de prioriser mais a y'a kɛ regroupement parce que an b'a ye M5RFP bɛ yen parti caman taara don o la hali ni conseil caman t'u bolo kɔni u ka ca kɔni mais n'aw tun y'a kɛ regroupement ye k'a fɔ M5RFP mɔgɔ min bɛ farida aw kan a ye mɔgɔ kelen di l'autre là cadre a ye mɔgɔ kelen di minnu fana bɛ yen n'olu t'o fana a ye mɔgɔ kelen ainsi de suite mankan jumɛn b'a la wa mais gouvernement y'a nin daba kama de a ka fɔ ko parti politique bɛnnen tɛ parti politique bɛnnen nɔ dɛ cadre bɛɛ minnu yɛrɛ bɛ yen mun tɛ cadre la bɛɛ bɛnnen don mankan tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ u ye nin créé ka daba kama de c'est pour cela que nin kɔni ye wokolo kilɔn de ye anw k'an t'a la nous avons écrit officiellement k'a fɔ an tɛ taa an tɛ mɔgɔ bila ka taa mais don min u b'a sigi u ye défi ci an ma k'an ka na an k'a seereya ka n'a lajɛ a kɛcogo a y'an ka secrétaire à la communication bila ka taa Fabou Jara a taara a kɛra a ɲɛna mais Adema t'a la maintenant fɛn min bɛ yen n'a fɔra élection yɛrɛ problème bɛɛ lajɛlen ye min ye dɛ a fɔra ko ka fɛn de sigi minɛn de dilan minɛn min b'a to an ka da ɲɔgɔn na yuruguyurugu ka bɔ a la n'o minɛn sigitɔla yɛrɛ sigitɔla fɔlɔ a senw karila ka bɔ a la o bɛ taga ni ɲininkali gɛlɛn don vraiment an b'a ɲini jamana. bon e fɛ tirage in tun man ka kɛ aw tun man ka kɛ fura ye ko in na. démocratie sariya tɛ o mais tirage au sort bɔra min o de y'a kɛ ne sirannen nɔ dɛ anw Adema a y'anw hakili waati u n'an bɛ ka taa yɔrɔ min na a ka jan dɛ u filɛ k'an bila antiquité grecque de kɔnɔ tan. Parce que tirage au sort tout béda de follow, il y a une démocratie processus. C'est un passage pour arriver à la démocratie. Comment ça peut-il que nous sommes dans une démocratie plus de combien d'années? Vous êtes en neuf c'est capable de tirage au sort là. Parce que mantia barabemi n'a pas qu'un tirage de qui ni est que la tirage. Maintenant dans l'élection on a avec tirage d'eau. Ni mot code faux ni est que la tirage ni. Débuté au sigu kala sigu la mettre en dugu là. Ame mo to kala mettre tirage ke. Président qui fait amo au tirage au sort ke. Comment il corrobore là? Ala ka jamana kisi oma. O main o bayira ka fɔ de hali mɔgɔ min bɛ baara kɛ mɔgɔ min cɛsirilen bɛ jamana ko la e tɛ jate fugari ni baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye maa jugu ni maa ɲuman ka kɛ kelen ye trésor kɔrɔ de ye o a bɛ hakɛ to mɔgɔlankolon ni maa ɲɛnɛman ka kɛ Mali to o jamana ye Mali danbe bɛ yen kɛwalew de la maa min ka kɛwale ka ɲi min ka baara ka ɲi min bɛ se baara la o de bɛ fusamantiya a hakili fanga fana taabolo olu ye démocratie fana ye o de ye démocratie de confiance bɛ da mɔgɔ minnu kan jamanadenw ka danaya bɛ minnu kan bi n'aw k'a b'olu bila k'a fɔ jamanadenw tɛ maa minnu dɔn fiyewu fou sigilen bɛ Bamako yan u ka parti b'u ka sac de kolo n'a bɛ yaala tirage au sort la n'o taara kɛ EJ président a ma kɛ cogo di. mais min ye société civile fana ka sugandili fana ye dun. hali o man ɲa o administration man k'i da don a la o de man ka kɛ. parce que u ma bɛn a la de o. u y'o créé de bɛnbaliya in condition de. cogo di u y'a créé. a ye n'an ka tirage au sort kɛ o kɔrɔ la aw ma bɛn o a ye n'an ka kɛ ka sɔrɔ ministre de la k'a ka taa critère de élaborer ka na n'a ye o critère kɔrɔ la a ye mɔgɔ convoqué k'a ye na tirage au sort mais an ye min bɛ coulisses la dugumana la o de ye k'a fɔ ko k'u ye jateminɛ kɛ ko mɔgɔ minnu ye parti minnu ye tirage au sort proposé ko de ka se ka tɛmɛ parti minnu ye critère fila proposé u y'o de k'u ka kuma ye an ko mais hali n'o de kɛ e kɔni de bɛ e bɛ parti dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan parti ka du de ye administration territoriale ye ale de bɛ parti bɛɛ dɔn ka tɛmɛ maliyɛn bɛɛ kan parce que ale conseiller nombre bɛ taa ale de fɛ yen ale bɛ siège dɔn ale bɛ maire dɔn ale de fana ye anw ka interlocuteur entre nous et lui ka tara fanga ma fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ anw n'ale de cɛ mais n'a fɔra ale de fana ka fɛngɛ kɛra nin ye a bɛ kɛ jigila misɛnya ye quoi o de y'a kɛ fɛn in sigira a fɛn karilen nin nana. dɔw yɛrɛ bolo minnu sugandila bi ni olu fɛn ɲɛmɔgɔya dira olu ma bi. u n'a man kan u yɛrɛ b'a dɔn parti minnu fɔra ni ne ko k'e ka fila tɔgɔ fɔ n ye sisan a bɛ kɛ baara yɛrɛ e min bɛ Bamako yan ne bɛ yan an yɛrɛ t'u tɔgɔ dɔn ne yɛrɛ n siɲɛ fɔlɔ de ye ka kelen tɔgɔ mɛn ma deli ka yabada mais u n'a man kan u yɛrɛ b'a dɔn k'u n'a man kan u b'a dɔn siège ne ye parti min bɛɛ lajɛ conseil kelen t'u sigi bolo maloya de don olu ye hali u yɛrɛ ka sigi mɔgɔ min yɛrɛ taara a ka parti sigida la a yɛrɛ est-ce qu'il est dit forcément que faut conseil ka k'i bolo pour que ka se ka ni ɛzin maya sɔrɔ wa. o bɛɛ représentation kun ye jumɛn ye i bɛ taa kuma jɔn tɔgɔ la maa si tɛ kɔfɛ foyi tɛ bɔ i bɛ taa kuma jɔn tɔgɔ la kuma in kɔrɔ de ye nin ye sisan parce que a bɛ taa kuma jɔn tɔgɔ la tuma la. parti minnu sugandira k'olu ka maaw ta a la i b'u tɔgɔ dɔn wa. Ramat voilà Ramat fɛn dɔ nɔrɔlen kɛ b'a la ani FCD nin fana fɔ Djibo Tangara ka parti bon n'o tɛmɛna ne kɛn tɛ parti ninnu fana tɔn tɔgɔ dɔn pourtant ne bɛ parti caman. olu yɛrɛ ye kulu jumɛn kɔnɔ. par exemple i ye minnu tɔgɔ fɔ sisan olu yɛrɛ sɔrɔ kulu jumɛn kɔnɔ cadre wa ou bien. u m'u yɛrɛ sɔrɔ cadre kɔnɔ u m'u yɛrɛ sɔrɔ kulu foyi kɔnɔ. M5 kɔnɔ. ne m'a ye ma mɛ M5 yɛrɛ ne ye fɛn fɛn ɲɛ ye kosɛbɛ minnu nana branche fɛn fɛn m'u tɔgɔ sisan o de y'a kɛ n'a sɔrɔ anw de kɛlen ka ci dɔw nɔ parce que mɔgɔ ma fi y'o min faamuya dɔw k'u ka fɛn la k'a fɔ ko parti bɛɛ ye parti ye
ama ba o ma parti be parti mais parti te kelenyo naka so ukankata on de trofo e be te ka mo bla kata to la kati kun kan kofo itado itabo ita ka compétence do itado non seulement mais itabo ro fanando ero parce que am minu do ko parti politique be ce principe de cas être un parti politique là à critère de administration bon là un coup jota la une condition créée muna recoupement massacre be option matako parce que option saba indira ma de taika la je naka su koma option saba amma be option saba inka option saba ina sisa tara ika option do fani am se ka minke ka fani am se ko de kono dro anya ko tirajo sordo kan da démocratie la parti politique mimba e kalama de congrès ka be conférence ka be tenchamanki critère ka cha mimbe ta tirajo sordo avec un parti qui ne fait jamais un congrès har congrès tout boulot Kaso, section de compte nos partis, qui ont même connu, respecté, validé par l'administration territoriale. Nous avons conférence qui est régulièrement, nous avons congrès qui est régulièrement, partout donné, nous avons coulé des partout, il y a kalama. Donc, il y a des financements publics. Donc, les financements publics, c'est qu'à dire, partout, mais kabalou, ou partout, conseil, ou boulot, maire, ou boulot, député, ou boulot. Mais ni on est au parti ou que keleni. Eh, nem, un exemple kelé. Nebe élu d'un fille. Ou adimaké élu d'un mali femme bella guinée. Ramat plein de bibna. Est-ce qu'elle compte quel bolo anga jamana ngula mais obita kuma ne to lawo ne bola me donc ate an katila dans ta yiri akono da ke adima tayri ejila donc o bayra ka fali bi gilami nambe ka siranya ama bo akono na fulo mais adam na mais wi gila adam na ni ka jugu crise post électorale ne o da ke ngam stranen donc parce que crise post électorale jumay ambe ben bela jiringa ka ben seni ka da ka be candidat ka katra élection élection de l'État boro de anya attaquer problème économique là anya ga kuma deuxième tour mais nié problème ni ka jugu te bela jiringa parce que nié depuis yan folo minu kan ka élection organisée et puis sans kelen godé sans flaquer sans dur mandat de bolo do sans wolo bla mais we are be franc ka sans durier mo min kan da sans duru ke élection ko kuma perte be jamana ko ulu bo de ke sans duru mais au national il folo on nya anja hakili jagaboke angot na régional be ci dogon régional be ci dogon cercle be ci sur local communal besi kitoko donc ce qui est sûr tirajo sort de l'état bela ni yo jete na so be tirajo sort ni administration de partout bela jeren ka ifenga tatuni représentant ta ngoro ya fo choko mena transparence ko kuma bene est-ce que utu ka mo de ta bela mais ko rodi c'est pour gane bigini yango munu talelo yala olu ye transition nationale mo di wa o de am ba jete mena ka fu yu ka mo de ta do mete ka ta meta to wele tutu bolo yeni kre kana nai al société civile fana wa o de do hal société civile parce ni ajite na société civile ta mi ulu manchao c'est civil regroupement mancha ko sobe kwa dikanga bogoro takabola jago ya ko ni bebe minu don ko ni dona boala oni wuluta ore conseil national de la jeunesse et CAFO et au conseil islamique ulu mancha ko sobe kwa donc jago do beta bo wala au conseil même de la société civile ulu mancha ko sobe mais parti politique même be namba fonga de 140 et quelques 200 et quelques mais nous ko 140 de kentara l'autre jour à la réunion on ni te keleni donc an nyemi jatemina an fini amma mo ko le fa on fe nyemi jatemina uba fe ka ke chomi o de ni nyekoi utunka o kedro parce que a tie folo bororo mina an nye do jalaki kafo a ime fe ka kiye parti politique dabo élection ko le fe ka chomi élection mais on de concerne sente mo ya régulariser ka parti politique to kala kafo a teka ke au ko fe tiou ya mbela me agno fo anya applaudi la loi électorale bela jele parti politique kente ne mai mima accompagne gouvernement ere betla tuni ka partout d'abord ama se cadre de parla alebao nuntiye adema ka funangel lagaw ka tonde ndo ye ni oye Musa Bala ni magaye ko kawgana tiye ka fo jamana de unya namana namana adinya nabo ko awgana tiye fo jamana tigiye naumana namana adinya nabo naumana na fatengalo na tu naumana namana adinya nabo o ayena tiye ka fo jamaye naugana namana adinya nabo jamana de uni mimbe tiye de fo nyetata nauma adinya nabo ko ni be tiye fe arajo nyetaka ta ni yoje namana adinya nabo ko ni be tiye fe arajo nyetaka ta ni yoje namana adinya nabo au nana arajo nyetaka yo au nana jama be se wara nemana adinya nabo nemana annamana adinya nabo au nana arajo nyetaka nana au nale jama be se wara namana nemana adinya nabo au nana
mana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sewara namana a tɛ ɲɛnabɔ. Min ye sigida yɛrɛ duruna ye quartier min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko garantigibu olu kɔni tun bɛ nisɔndiyala kunun ko sabu a yirala k'a fɔ min ye mairie kura kɔni nana jɔ yen nɔ mairie kura min n'a bɛ kɛ sababu ye garantigibu ka olu ka papier ko caman bɛ a bɛ ɲɛnabɔ yen yɔrɔ ninnu yɛrɛ la a kɛnɛ yɛrɛ kan min ye sigida duruna ɲɛmaaba ye ni o ye Amadu Watara ye ale yɛrɛ tun bɛ yen radio ɲɛtaa ka ciden min tun bɛ yen o tun ye Abdulayi Kanta ye a y'an sama seere min na o filɛ nin commune 5 kin min bɛ yen n'an k'a ma ko garantigibugu ka sanga n'u ka laɲini ye ka ɲɛsin sigida duruna mɛriso maɲɛma Amadu Watara ma o de k'a fɔ k'u mago bɛ mɛriso la mɛriso min bɛna kɛ sababu ye olu ka sɛbɛnfara ko o bɛ se ka sɔrɔ masurunya na cogo min na o lɛdu de dafara ni ka bɛn araba ma araba min ni a bɛnna utukalo tile 31 ma san 2022 garantibugu mɛriso ale kɔni dayɛlɛ nin don kɔfɛlen na garantibugu ka olu sagoya la o min musaka taara fo $70,000 bɔɲɔnko la wa kɛnɛ kan ye an ka cakɛ bonda min ɲɛsinin bɛ kungo ni yiriw lakananiko ma olu fana ye jirisun 70 bɔɲɔnko ni k'o turu ni mɛriso kofɔlen kɔnɔna ye sira min sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye ne tɔgɔ de ye Mangoro Konate ne ye gouverneur ka conseiller aux affaires administratives et juridiques hakilina min bɛ n na hakilina ɲuman de don baara min kɛra baara sɛbɛba de don an ka jamana yɛrɛ ka laɲini ye fɛn min ye o de ye état civil wolosɛbɛnfurako sayasɛbɛnfurako ni furusɛbɛnfurako bɛɛ ka se k'a sɔrɔ jamanaden bɛ se ka se k'a sɔrɔ a kana janya jamanadenw na kosɛbɛ bon ni nin ko kɛra ka nin yɔrɔ jɔ ka surunya garantigibukaw la vraiment o ye kosɛbɛba de ye a b'a to dɔ bɛ bɔ digun kɔnɔ n'u u bɛ taama min janw ye ka taa fɛn nɔfɛ an b'a ɲini jamana garantigibukaw fɛ u ka na wolosɛbɛnko ɲɛɲini u ka na déclarer ka wolosɛbɛn sɔrɔ ka na tila k'a minɛ tuguni n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn n y'a dɔn le vieux bɔgɔba o kumana bɛɛ y'a mɛn o kɔrɔ ye ko fɛn de don garantigibu cɛ n'a muso o hami kun ye fɔlɔ kun ye mairie ka so ɲɔgɔn la parce que n'i y'a commune 5 ta k'a lajɛ ka baara bɛɛ kun bɛ kɛ Kalaban bon Kalaban ka bɔ yan ka se Kalaban frontière ka jan kosɛbɛ a degun kun b'o kan kosɛbɛ o y'a ɲini k'a fɔ état civil ka surun an k'o tɛ baasi ye yanni ala ka musaka nɔgɔya an ye an ka se ka état civil so jɔ ka d'u ma an ye mairie fɔlɔ an ye so dɔ ta location na an tun b'o sara kalo 20,000 awa pour que laɲini min b'u la dɔ bɛ se ka bɔ o degun na cogoya min bi an b'a la fo k'a barikada an y'a yira la k'a fɔ depuis 2017 an ye nin hakilina ta mais a baara ninnu ma nɔgɔya musaka ko yɛrɛ tɛ entreprise fɔlɔ min bilala la gɛlɛya yera a ka baara taabolo la filanan de sera ka na laban laɲini min tun b'an na depuis baara in bɛ ju jɔ don min gɛlɛya donna taabolo la mais an bɛ ala fo k'a barikada bi an sera ka a kurubon kari an y'a ɲini population fɛ den a ka hakɛ fɔlɔ ye mun ye n'a nana diɲɛ kɔnɔ o ye wolosɛbɛn o de ye sɛbɛn ye mun ka gɛlɛn kosɛbɛ denko la n'i ye den sɔrɔ n'a jiginna dɔgɔtɔrɔso la olu bɛ papier dɔ d'i ma i bɛ nana ye mairie la kalo 1 de b'i bolo pour que i ka se ka den ka sɛbɛnko labɛn bon n'o kalo 1 dir'i ma n'o tɛmɛna i ka sariya b'a jira k'a fɔ ko jugement supplétif de kan ka k'a la donc an b'a ɲini population fɛ bɛɛ ka o matarafa ni muso jiginna dɔgɔtɔrɔso la u bɛ sɛbɛn min d'i ma waati kunkurun dɔrɔn de b'i bolo kalo 1 dɔrɔn de b'i bolo k'a ka wolosɛbɛn dilan sariya kɔnɔ mairie la n'o tɛmɛna gɛlɛya bɛ don a la donc k'a ɲini garantigibugu cɛ n'a muso u ka sɔn ka na déclaration kɛ hɛrɛ bɛ yɔrɔ min na hɛrɛ tana bɛ yen ni banni fana kɛra acte de décès o bɛ ta mairie kelen de nafaba de b'a la parce que n y'a fɔ an ka discours la tubabukan na sasisi gouvernement mako bɛ fɛn mun na pour que ka se ka labɛnw sabati an bɛɛ tɔgɔ la o ye an hakɛ ka dɔn ni hakɛ ma dɔn dɔrɔn baara bɛ gɛlɛya o hakɛ dun tɛ se ka dɔn cogoya si la n'a ma wolosɛbɛn don ba la n'a ma acte de décès don ba la ani acte de mariage parce que pour que furu yɛrɛ ka kɛrɛnkɛrɛnya ka a tɔbɔtɔ ka ɲa ka sariya don a kɔnɔ degun kana se mɔgɔ si ma o ye furusɛbɛn ka k'i la donc an b'a ɲini population fɛ u ka furusɛbɛn fana don ba la an delila ka kɛ yan an bɛ furusɛbɛn dilan a bɛ san 3 bɔ ka mairie bɛ dɔ t'a la an dɛmɛjɛkulu bɛ dɔ t'a la an bɛ makiba fo ka waliɲuman dɔn parce que édition 2 ale ye musaka caman t'a la mairie ye dɔ fara a kan laban in n'an ta in na Shérif Ousmane Aïdara o de ye laban in kɛ a y'a jɔra n'a bɛɛ ye o bɛɛ ye pour que maa 300 ɲɔgɔn olu ka se ka furusɛbɛn sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ donc ala y'o nɔgɔya garantigibugu an y'o kɛ yan fa siɲɛ 3 n hakili la a tɛ dan olu siɲɛ 3 ma an b'a ɲini ala fɛ a ka to ka kuraya pour que sɛbɛnw bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔw bolo cogoya ma k'u sécuriser u ka mariage la ani ka
acte de naissance du doma pour que ni école la don sera gɛlɛya kana ye o taabolo la an kana to waati ka tɛmɛ ka sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ taa jugement supplétif kɛ olu man ɲi bi don na an nisɔndiyalen don k'a sababu kɛ an sera ka na mairie garantigibugu k'a dayɛlɛ k'a di garantigibugu kɔw ma $71 ni kelen n'a kunkan fɛn o de donna a la donc o musaka a bɛnna o musaka de ma mais an kɔni fɛ wari ko tɛ c'est-à-dire a bɛna nafa mun lase population ma o de ko don an b'a dɔn k'a fɔ n'u ye yan matarafa a nafa fɔlɔ ye population ta ye mais a hɛrɛ ye commune 5 cɛ n'a muso bɛɛ ta ye hɛrɛ ye Mali ta ye donc an b'a dɔn k'a fɔ u bɛna don ba la u y'a laɲini Ala y'a latigɛ a tɔ tora sisan u k'a lawaleya an b'a ɲini u fɛ Ala k'a to u k'a lawaleya pour que degun b'u kan o degun bɛ se ka b'u la cogoya min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ conseil fo k'a waleɲuman dɔn parce que i bɛ projet dɔ ju jɔ i t'a laban Ala y'a to an y'a ju jɔ k'a laban o bɛɛ ye hɛrɛ dɔ ye o baarakɛlaw yan chef de centre n'o ye Papa Sawadogo ye ani Aramata u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo population y'a fɔ ni ne tun y'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ comme e de y'u bila ka na o de kosɔn u bɛ k'u mankutu population yɛrɛ de y'a fɔ ko fɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ depuis an y'u ci ka na u bɛ ci ko ɲuman k'u bɛ k'o de kɛ donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn hɛrɛ caman bɛ Ala bolo Ala ka kalifa o la kɛnɛya caman bɛ Ala bolo Ala ka kalifa o la Ala ka u cɛ bɛn toujours laɲini mun ye garantigibugu mairie ka se ka population nafa an cɛni baraji ne tɔgɔ Fatumata Kulibali bi a ka mairie dayɛlɛ ka bɛn bi ma garantigibugukaw tɔgɔ la i ka nisɔndiya ye jumɛn ne nisɔndiya kojugu wa n t'a dɔn n bɛna min fɔ ka min to quoi tellement bonya min dara an kan nin ko in na Ala y'a kɛ ka ɲa an b'u fo an bɛ Ouattara n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen Pablo ninnu an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli ka dugutigi fo ka dugudenw bɛɛ fo hali ni dugutigi bɛ dugudenw ma ta ni sɛbɛn a bɛ kɛ baara ye Ala ka kunnawolo sɔrɔ a kɔrɔ ka sankɔrɔta sɔrɔ a la k'a kɛ si ni kɛnɛya ye k'a kɛ laban ko ɲuman tɔgɔ ye madame Haidara Kadija Sise Seda bi garantigibugu mairie dayɛlɛ i ka nisɔndiya ye jumɛn alhamdulillah rabbil alamin summa salatu wassalam ala man la nabiyyan ba'da an bɛ Ala tanu ka waleɲuman dɔn ne ye garantigibugu ka ye mais n ka ye kɛnɛ in yɛrɛ sɔrɔ bi yɛrɛ a wuli ka na o ye au conseil islamique commune 5 n'o ye Alhuseni Dunbiya n'a ka jama ye olu de ye ne délégué ka na nin kɛnɛ in kan ko a diyara n ye u kɔntannen don weleli la ko ni n sera fana an ka dugawu kɛ garantigibugu bɛɛ ye ya rabbi so in Ala k'a kɛ hɛrɛ Ala ka furusiri baden k'a la ya rabbi ni furu min sirila a kɔnɔ Ala ka n'a bɔ ni piki ni pɛlte an y'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ka den kunnandiw k'a la den minnu bɛ diina dɔn ya rabbi ka hakilinaw ɲumanw sɔrɔ ka nati jamana kɔnɔ an bɛ dugawu fana kɛ an ka jamana ye ya rabbi a bɛ lahala min kan n'i y'a ye ɲɔgɔn furusirila tɛ o b'a sɔrɔ hakilisigi de nana ya rabbi Ala ka hakilisigi ni basigi nati an ka jamana kɔnɔ an ka se ka furu siri a kan ka siri cogo min i n'a fɔ Ala y'a fɔ cogo min na parce que Ala kira yɛrɛ ko ma sallallahu alaihi wasallam uhibbul wadani minal iman donc nin bɛɛ ye faso kanu de ye Traoré Bakaso bi alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka barikada an ka ɲɛmaaso ka bɔ gouverneur la ka na maire la ka na an ka dugutigilakaw n'u ka conseil la u y'an wele an ka mairie kura dayɛlɛli la o ɲɛnajɛ de bɛ yan bi welekan ɲɛ bolo ka ɲɛsin garantigibugukaw bɛɛ lajɛlen ma min y'u ka mɔgɔ ɲɛ papier ye u bɛ se ka na taa mairie la cogo min welekan min bɛ yen nɔ o welekan tɛ dɔwɛrɛ ye laɲini bɔra dugutigi n'a ka conseil ni dugudenw na ka se ɲɛmɔgɔw ma ɲɛmɔgɔw y'a kɛ u donni ye u y'a k'u hami ye u y'a lawudu ta u y'a lawudu dafa ka mairie ka na sigi garantigibugukaw cɛ ma o kun ye mun ye ka u ka wuli ka taama k'o surunya o taamada min surunyana o ka kɛ sababu ye ka sariya don dugudenw na ka dugutigi kunnawolo ka mairie kunnawolo ka jamana kunnawolo mɔgɔ kana sigi bilen n'i ka wolosɛbɛn ye i den kuranin n'i ye den kuranin sɔrɔ i ka n'a déclarer ni mɔgɔ sara i ka so i ka n'a déclarer ni furu bɛ kɛ furu kana kɛ dogola bilen furu bɛ ka kɛ kɛnɛkan furu ye u kana n'a ye ka na papier k'a la o de b'a to jamana u b'an lakodɔn k'a fɔ an ka can an ni hakɛ dɔw ka kan donc an ka hakɛ bɛ se ka dɔn donc an b'a ɲini duguden bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan bɛɛ ka na n'i ka déclaration ye ka na kɛ bɛɛ ka n'i ka papier dilan maire la a kana k'an ye maire sɔrɔ yen an k'a k'an ta ye. ne tɔgɔ Pierre Samake bi ne ka nisɔndiya dan t'a la komi an ka cɛkɔrɔba bɔra ka kuma fɔ cogo min ne ka nisɔndiya n'a fɛn min y'i sɔrɔ i ka tile la n'a tila o nisɔndiya kɔni o ye diyagoya de ye commune 5 nin surtout an garantigibugukaw kɛlɛ tɛ anw fɛ yan bɛn dɔrɔn de b'an fɛ yan n'i ye kɛlɛ la ni cɛkɔrɔbaw sera yen cɛkɔrɔbaw bɛ kɛlɛ ban bi lawale fo sisan o de b'anw ka nisɔndiya ka taa fan fɛ ni ko min kuma n bɛ kasi quoi parce que garantigibugu ye dugu min ye dugu ladiri an ye mairie sɔrɔ a diyara an ye an bɛ maire fo ka segin k'a fo mairie baarakɛla minnu b'an ka quartier kɔnɔ yan an n'u bɛnnen don su o tile tulon ka yɛlɛ de b'an fɛ yan olu tɛ taa baara la n'u ma passé an fɛ yen ka taa an fo jeunesse fɛnɛ o bɛna u fo kuma dɔ an bɛ visite rendre o de nisɔndiya bɛ ne bolo an ye mairie sɔrɔ
hali bi an b'a ɲini autorité fɛ surtout maire an ye démarche dɔ kɛ pour que an ka commissariat sɔrɔ jusqu'à présent an m'a sɔrɔ fɔlɔ mais a kɔni an bilila bi an b'a ɲini autorité fɛ parce que Garandugu ka bon sisan dɛ n'i ye Kalabankɔrɔ ani Guana ni fɛnw na n'a fɔra ko commissariat kelen de bɛ yan n'o ye 11e ye o k'an dɛmɛ yɛrɛ la police soko la an ye mairie sɔrɔ an ye dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ mais an bɛ hali bi police soko n'an y'o sɔrɔ a bɛ diya an ye sirako fana b'an na mais ka na mairie kɔnɔ f'a ka sɔrɔ sira ka ɲi ka sira dilan ɲɔntɛ sira in bɛ tigɛ tuma bɛɛ donc an b'a ɲini o k'a kɛ priorité ye ka sira in dilan ka bɔ Garandugu goudron jan kelen fɛ ka na sira in mairie kɔnɔ yan a sira cɛ man ɲi sira kelen de don u ka sira dilan an b'o de ɲini ɲɛta hali bi an b'aw fo ka segin ka aw fo ala k'aw mɛn aw ka baara la e ye denmisɛnnin ala k'i kɛ maakɔrɔba ye an ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ ka san caman an ka nin kɛ quartier kɔnɔ ne tɔgɔ Mawulud Sidibe ne ye capitaine ye eaux et forêts la ba Kinibolo yan fan fɛ ne ka jɔyɔrɔ ye yiri turu ale ni kɛnɛ minnu bɛ commune kɔnɔna la ale ni forêtw lakanani ale ni kungokɔnɔ sogow ladonni quoi ka sanga Garandugu mairie kura dayɛlɛ ma aw nana yiri dɔ ye a ye caman yɛrɛ fana turu an b'a fɛ ka dɔn hakilina jumɛn y'a bila o la hakilina min y'an bila nin na komi an ye service technique ye mairie ani mairie bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ u mana an wele wagati o wagati an bɛ na u ka wele jaabi u yɛrɛ y'an wele o don ko tɛnɛndon a y'a sɔrɔ an bɛ baara dɔw la an yɛrɛ o baaraw an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an jija ka n'u ka wele jaabi pour que u se ka nimisi wasa sɔrɔ a la cogo min na baara n'i y'a mɛn ko an bɛ yiri turu kɛnɛw de don kɛnɛ ninnu fana bɛ lasɔrɔ mairie de fɛ n'u ko k'u bɛna bi ka na centre secondaire inauguré donc yɔrɔ min don kɛnɛ ninnu ditɔ yiriw de tun b'a la yiri ninnu tigɛra pour que ka se ka kɛnɛ ninnu sɔrɔ bon n'a ma ɲɛ ko kɛnɛ ninnu sɔrɔla yiri minnu tigɛla o nɔlaw ka se k'a labila mairie kɔnɔ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a bɛna nafaba de b'a la mairie ti kɔnɔna tɛ se ka mɔgɔw bɛɛ ta furusiridenw fɛ a bɛ se ka kɛ sigiyɔrɔ ye furusiridenw mɔgɔw bɛ se k'u lafiya kɔnɔ yanni u ka mariyaw yɛrɛ ka bɔ a bɛ se ka kɛ yanni kɛnɛ fana tɛ sigida in na u bɛ se k'a fɔ k'u bɛ photo mun ta sigida la a bɛ se ka k'o fana yɔrɔ bɛ se ka labɛn yanni u ka fɔ k'u bɛ mobili ta ka taa yɔrɔ wɛrɛ la u bɛ se ka photo ta hali mairie kɔnɔna la yan donc o de y'an ka laɲini ye quoi aw nana jiri joli turu bi bon an nana ni yiriju 70 de ye n'o ye fiki jira ye espèce minnu don ça c'est des plantes ornementales ale bɛ yɔrɔw cɛ ɲa kosɛbɛ an nana n'o ye ka na olu de turu pour que a bɛ se ka mairie kɔnɔna cɛ ɲa ka suma di a kɔnɔna la e yiri min fɔ a ka ca dɛ 70 kɔ o bɛɛ bɛ ku yan o bɛɛ bɛ ku yan an y'a yanni baara ka daminɛ an bɛ baara ɲɛbila dɔw de kɛ an b'a fɔ olu ma ko piquetage an ye piquetage de kɛ k'a jateminɛ yiri bɛ se ka turu nin yɔrɔ la ka dancɛw bɔ n'i ye yiriw ta k'u lajɛ u bɛ aligné don u dancɛw ni ɲɔgɔn cɛ mètre 5 don kɔnɔna b'a la komi kɛnɛmala fana b'a la n'a ma ɲɛ k'i ye kɔnɔna turu k'i jija i ka kɛnɛmalaw fana k'a la parce que don n'a nataw la mairie da de don motow fana tɛna se ka don k'u bɛna bila mairie kɔnɔna la olu bɛ se ka kɛ parking fana ye mɔgɔw bɛ se ka u ka moto n'u ka bolifɛnw jɔ yen pour que ka se ka don u ka ciw ɲɛnabɔ lafiya la quoi parce que a bɛ mairie yɛrɛ sécuriser parce que n'i ye yiri turu kogo dafɛla fɛ a bɛ mobiliw yɛrɛ ka jɔli yɛrɛ bɔ pour que ka se ka so gɛlɛya don so ka sibasuma ni fɛn ninnu na quoi. o welekan de bolo ka ɲɛsin Garandugu mairie ma ɲɛmaaw ma yaasa u se ka hakili to yiri ninnu na cogo min na u se ka labalo cogo min na. welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin u ma ne kɔni bɛ min ɲini u fɛ k'u jija yiri minnu turula an k'an jija yiri ninnu bɛɛ ka wuli n'i y'a jateminɛ depuis ne yɛrɛ nana ba Numan bolo yan fan in fɛ yan commune 5 bɛ jɔyɔrɔba de la yirituruko la u cɛsirilen don kosɛbɛ an k'an jija yiri ninnu ka wuli ni yiri ninnu wulila mairie tɔw bɛ se k'an ye k'an ka ko baarakɛlaw ye pour que o fana bɛ se ka dusu ta k'an ladege cogo min na o de y'an ka laɲini ye quoi. kumakan laban ni welekan laban jumɛn bolo. n bɛ min fɔ jamanadenw ye u k'a bila u kunna samiya ye wagati ye yirituru waati don mais samiya dɔrɔn tɛ yirituru waati ye hali tilema fɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na yiri mago bɛ ji de la yiri mago bɛ ladonni de la an dun bɛ duguba kɔnɔ an tɛ kungo kɔnɔ donc an k'a fara an boloda la samiya don samiya tɛ o an k'an jija an bɛ se ka yiri turu an ka daw la cogo min an bɛ se ka yiri turu an ka espace vert la cogo min na pour que an bɛ se ka ɲɛnamaya bɛ se ka sabati duguba kɔnɔ quoi. n'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana. Ah chérie, ya macaroni ka di dɛ. Ni macaroni lakika ye pastaroma ye alikamamugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɛ sugandi escargot fusilli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman santa la aw ka se goloni na u jabala bala wala a bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30. Pasta Roma a nantan ka di a nama kɛrɛfɛ tɛ. Awɔ, Pasta Roma nantan ka di a nama kɛrɛfɛ tɛ.
ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana ko f'aw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka f'aw ka na ko n'aw mana n ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana. Alabaw ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ sigiw ko cogo ye bi a yɛrɛla k'a fɔ kabiri 1961 ani 1962 min ye anw ka code de procédure pénale ani code pénal yɛlɛma famana ka k'a la kosɛbɛ n'a bɔra san 2021 waati la nin waati laban ninnu na jamana faamaw kɔni ye wulikajɔ kɛ kabiri Maliki Kulubali an bɛ se k'a fɔ n ko nin hakilinaba in ale yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyana la kosɛbɛ ka se ka yɛlɛma don an ka jamana yɛrɛ kiri sariyaw bɛ kɛ kɛcogo min na ani kiri taabolow kan ka kɛ kɛcogo min na n'u b'a wele faransikan na ko code de procédure pénale ani code pénal nin baara ninnu kɔni kɛra dunajigiso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko hôtel Maeva a yɛrɛla k'a fɔ walew kɔni bilala kiri baarakɛlaw caman kɔni ma ani ministère de la justice ale ka cakɛbɔyɔrɔ maa caman yɛrɛ welela o kɛnɛ yɛrɛ kan jugew avocaw procurɛrw huissiers wele bilala nin caman ma hali minisiri kɔrɔ minnu bɛ yen ni o ye nin yɔrɔ ninnu kɛ ka tɛmɛ olu fana welela maa hakili juru caninenw bɛɛ lajɛlen ka nin hakilina fɔ yɛlɛmaba minnu kan ka don nin baara ninnu taabolo la min ni an ka waati ninnu bɛ taa cogoya min na o de hukumu kɔnɔ an ye wulikajɔ kɛ ka taa cour suprême a procureur n'o y'a sariya nɔgɛnba ye n'o ye procureur Mahamudu Timbo ye ka taa ale ɲininka sabu ale yɛrɛ fana tun ye maa ye maa min ni a tun bɛ nin baara in yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ka se ka hakili jagabɔ kɛ yɛlɛmaw bɛ se ka kɛ code de procédure pénale ni code pénal la cogoya min na baro min tɛmɛna an n'a ni ɲɔgɔn cɛ la baro in ka jan kosɛbɛ a bɛ t'i jɔ fo lɛri kelen bɔɲɔgɔnko la nka an y'a kanu bi dɔnkibaru kɛnɛ kan ka se ka dɔɔnin ta aw bɛ se ka dɔɔnin ta yanni dɔnkibaru nataw cɛ an n'a tɔw latɛmɛ aw ye min sɔrɔla an n'a ni ɲɔgɔn cɛ la o filɛ nin ye. Jawara b'i fo n bɛ arajo ɲɛta personnel bɛɛ fo n bɛ aw lamɛnbagaw b'u bɛɛ fo n bɛ maliyɛnw bɛɛ fo événement min kɛra kɔsɔn na n'o ye kiiritigɛlaw olu ka rencontre ba dɔ ye o kɛra otukalo le 15 ka taa tile 20 na hôtel Maeva place la ɲɔgɔn lajɛrɛ min kɛra yen nɔ mana ko dɔ kan hakili la jama ka kan ka informer k'u kunnafoni k'a dɔn baara in kɛra fɛn min kan parce que sariya kura minnu don n'a taara a sariyaw bɛna boli maliyɛnw de kan sariya gɛlɛnw de don a d'a kan sariya min bɛ mɔgɔ lataa kaso la ayiwa i y'a dɔn mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko o sariya bɛ mɔgɔ lasiran mɔgɔ bɛ se k'a fɔ o sariya bɛɛ ka kan k'i janto yɛrɛ la i kana sɔrɔ condition na min b'a to sisan o sariya in bɛ boli kan ayiwa o ɲɔgɔn lajɛrɛba in min bɔra la hakili an ka masala bɛ se ka se o kan ala k'an bɛn sababa ma. Monsieur le procureur ni ɲɔgɔn lajɛ komi e yɛrɛ ka kuma sera a ma min ye département n'o ye ministre de la justice olu maaw tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ min ye hali parquet n'o ye an ka kiiritigɛw bondosow ye olu fana maaw tun bɛ an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ k'ale minisiri kɔrɔ dɔw tun bɛ nin kɔnɛ in yɛrɛ kɔnɔna na nka e bɛ se ka a ɲɛfɔ an ye wa hakilinaba minnu bɛ yen bakuruba la ni olu kɛra fɛn yɛlɛmataw ye ni code pénal ni code de procédure pénale kɔnɔ. awɔ ɲɔgɔn lajɛra in yɛrɛ kun tun ye min ye a fɔ o ma ko atelier de validation des avant-projets de code pénal et de code de procédure pénale n'a fɔ atelier de validation o kɔrɔ de y'a ye k'a fɔ ko ɲɔgɔn lajɛrɛ min don a tun laɲininen don jama fɛ minnu invitera minnu ka taa participer o ɲɔgɔn lajɛrɛ in na an mɔgɔ 111 o de prévoyalen don papier kan hali ni a dafalen tun tɛ yen net en tout cas mɔgɔ 100 bɔ ɲɔgɔn kɔni tun bɛ yen procureur b'o la juge b'o la donc notaire ka représentant tun bɛ yen huissier ka représentant tun bɛ yen police ka représentant tun bɛ yen gendarme ka représentant tun bɛ yen kiiritigɛlaw minnu fana bɛ code pénal boli n'o ye procureur ni magistrat olu caman tun bɛ yen a fɔra ko baarakɛminɛn 2 de bɛ yen kiiritigɛla ka baarakɛminɛn ye sariya de kelen bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko code pénal kelen wɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ fɔ code de procédure pénale olu tun taara fo san 2001 an ye
indépendance ta tuma min na 1961 ani 62 olu kɔɔri minnu tun bɛ yen nɔ o tuma na 1961 o de kɛra code pénal o bangesan ye 1962 code de procédure pénale bangesan ye dɔnnikɛlaw nana a faamu k'a fɔ ko k'ale ɲɛfɛ ka bɔ 1960 la ka se o l'an 2000 la y'a dɔn mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko waati caman tɛmɛna o la sa an ye baara kɛ ni olu baarakɛminɛnw ye olu sariya fila ninnu ye olu sariya de bɛ kɛ sababu ye ka so minɛ k'a don kaso la kiiritigɛ cogo min b'a la n'a fɔra k'i ka tɛmɛ o sira fɛ i ka sariya boli a kan a minɛ cogo kaso la o tuma na olu code de procédure pénale de bɛ nin bɛɛ ɲɛnabɔ code de procédure pénale o de ye sariya min bɛ a fɔ juge ye n'aw bɛ fɛ ka so minɛ aw kan k'a minɛ nin cogo de la tan n'aw bɛ fɛ k'a mara kaso la aw b'a minɛ nin cogo de la tan o tuma n'aw bɛ fɛ ka so bila n'aw bɛ fɛ ka condamner a bɛ nin cogo de la tan code de procédure pénale fana ka baara ye o de ye ka sira yira sariyatigiw la pour que ka sariya boli citoyen kan olu tun ye 1960 ni 1962 u tun bagara waati la bon maintenant l'an 2001 o tuma na sariyatigiw ani fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni ninnu sariya bolo fila ninnu ye u y'a jateminɛ k'a fɔ ko waati dɔ sera il faut que an ka a lajɛ ka yɛlɛma don olu baarakɛminɛn fila ninnu na n'o ye code pénal ni code de procédure pénale ye an ka yɛlɛma don a la ka d'a kan u kɔrɔ la ou bien an baarakɛtɔ la an y'a ye k'a fɔ ko fiɲɛ dɔ b'u la yɔrɔ dɔ la fin dɔ b'u jɛ ni sariya bɛ nin cogo na tan mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ni sariya ye n'u y'a ye k'a fɔ ko fiɲɛ bɛ sariya la o tuma na n'u ka kan ka yɛlɛma min don a la pour que bɛɛ ka lafiya parce que mɔgɔ minnu bɛ sariya appliquer ni sariya in a tacogo ɲɛna fɛn minnu b'a kɔnɔ o faamuyalen don bɛɛ fɛ a taabolo ka ɲi bon donc hali an minnu bɛ baara kɛ ni sariya ye an bɛ lafiya o cogo de la donc a fɔra ko donc an ka ɲɔgɔn dalajɛ k'a lajɛ ka yɛlɛma don olu sariya minnu bɛ 1961 ani 1962 bon ka bɔ yen nɔ ka na 2001 na waati tɛmɛna 2001 u ye yɛlɛma don sariya ninnu na ka bɔ 2001 na ka se bi ma 2022 a yera k'a fɔ ko fiɲɛ wɛrɛ bɛ olu sariya kelen ninnu na il faut que changement ka kɛ il faut que an ka sariya ninnu an k'u mafilɛ u bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka yɛlɛma don a kɔnɔ fɛn min t'a kɔnɔ n'o ka kan ka k'a kɔnɔ k'o don a kɔnɔ i y'a faamu pour que bɛɛ ka lafiya an minnu bɛ sariya boli o sariya bɛ boli citoyen minnu kan o i y'a ye hali kasoladenw a b'o fɔ ko surveillant de prison i y'a faamu olu fana min bɛ mɔgɔ minnu mana condamné juge fɛ olu minnu b'u mara sariya in yɛlɛma kan ka don ka compter nin bɛɛ de kan n'u aspect ninnu bɛɛ de kan donc expert fila de désigné na olu de nommera k'a fɔ ko u ka hakili jagabɔ k'a kan ko bɛɛ daminɛ i bɛna sɔrɔ mɔgɔ dɔ de bɛ hakili jagabɔ kɛ sariya ninnu kan u bɛ na ni proposition dɔw ye k'a fɔ bon an ye sariya in mafilɛ bon nin ka kan ka bɔ a la nin ka kan ka don a la o kɔnɔ danaya dara expert fila kan olu ye baara kɛ kelen ye baara kɛ code pénal kan kelen ye baara kɛ code de procédure pénale kan o kɔnɔ u ye min sɔrɔ n'o ye mɔgɔ samabɔ o kɔnɔ ɲɔgɔn lajɛlen atelier national de validation ni a kɛra olu ka experts ka baara de kan donc n'u nana yira n na k'a fɔ ko olu kɔni ka jate la sariya ninnu ka kan ka yɛlɛma ka se nin cogo in de la tan o kɔnɔ an fana an bɛ u jaabi k'a fɔ ko u ka baara ɲɛna ou bien u ka baara a man kan ka u ye proposition min kɛ ko ka don a la u ka kan ka bɔ a la ou bien a ɲɛna an k'a to ten ou bien an yɛrɛ bɛ se ka hakilina wɛrɛ sɔrɔ ka fara u ka hakilina kan tout ça pour que sariya ka ɲɛ ni sariya min n'an bɛ baara kɛ ni sariya min ye ni sariya ɲuman don ka d'a kan sariya in sigilen don réalité minnu kan o ye maliyɛnw ka réalitéw de ye société wɛrɛ ka réalité tɛ fo maliyɛnw ka réalité an bɛ se k'a fɔ ko donc sariya ni jamanadenw u bɛ kan kelen fo
mais ni sariya ni jamanadenw tɛ kan kelen fɔ parce que jamanadenw yɛrɛ t'a faamu u tɛ sariya faamu cogoya si la o kumana i bɛna hali an minnu bɛ sariya boli on n'est pas à l'aise an ka laɲini ye mun ye c'est que justice s'est rendue au nom du peuple malien donc ni an ni peuple malien bɛ kan kelen fɔ an kiritigɛlaw ka d'a kan an bɛ baara kɛ ni baarakɛminɛn minnu ye n'o ye sariya ninnu ye sariya ɲumanw don hakili jagabɔ kɛra a kan modification min kan ka kɛ o kɛra bɛɛ sɔnn'a ma o tuma an bɛ se k'a fɔ ko an ye taabolo départ kura ta ni sariya kura dɔw ye min bɛna yɛlɛmɛ don an balo cogo la min bɛna lafiya d'an ma ka tɛmɛ kunun kan. ɔ pese yan'an ka don ni sariya ninnu hukumu kɔnɔna na i kumana expert fila kan o expert fila ye maliyɛnw de ye wa ni maliyɛnw don ma sugu jumɛn u bɛ mun baara kɛ kiiritigɛlaw don wa wala solonali donbagaw don. alhamdulillah donc fɔlɔ in na n'an tun bɛ fɛ ka yɛlɛma don sariyaw la an bɛ tubabuw de wele ka d'a kan olu ka baara ye nin de ye kudayi mais zen na an ye maliyɛn fila de sɔrɔ kiiritigɛlaw de don magistratw de don u ye san 4 fo ka taa san 5 u bɛ ka baara kɛ code ninnu kan sariya ninnu kan pour que ka proposition dɔ kɛ min b'a to yɛlɛma bɛ se ka don code ninnu na pour que baara ka kan ka kɛ ni code ninnu ye ni bɛɛ bɛ lafiya ni réforme in ka kan ka kɛ donc réforme ni a consistelen don mun na fɛn min bɛ sariya ninnu jɛ u ye proposition dɔ kɛ pour que olu ka k'a kɔnɔ fɛn min kan ka bɔ a kɔnɔ u ye proposition kɛ pour que u ka bɔ a kɔnɔ ka d'a kan yɛlɛma ka kan ka don secteur de la justice pénale an b'a ɲini yɛlɛma ka don o de la pour que toujours citoyenw jamanadenw ka lafiya minnu fana bɛ baara kɛ ni sariyaw ye pour que olu fana ka lafiya donc n'a sɔrɔ kiiritigɛlaw magistraw ni jamanadenw u bɛ kan kelen fɔ u bɛ ɲɔgɔn faamu je pense que bɛɛ ka nafa b'o de la. an b'a dɔn k'a fɔ yɛlɛmaw caman kɛra ni article ninnu na article caman bɛ yen yɛlɛma kɛra minnu na ɔ nka bakurubaya la i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye jumɛn ni jumɛn na e yɛrɛ fɛ. ayiwa n bɛ se ka exemple dɔw di yɛlɛma donna fɛn minnu kan n'i y'a jateminɛ sisan kiiritigɛ n'a bɛ kɛ minnu bɛ code de procédure pénale appliqué n'o ye policiw ye police judiciaire olu jɔyɔrɔ bɛ yen n'olu tilala u b'a di procureur ma procureur kan ka baara min kɛ n'o ye ka poursuite déclencher procureur jɔyɔrɔ bɛ yen n'a ye poursuite déclencher minnu kan ka kiiri tigɛ k'a dɔn mɔgɔ min minɛna n'a sɔrɔ a nɔ b'a la ou bien n'a nɔ t'a la olu kiiritigɛlaw fana n'o ye juge ye olu fana jɔyɔrɔ bɛ yen donc avocat jɔyɔrɔ bɛ yen ni mɔgɔ condamnera n'a kan ka taa kaso la a kan ka taa séjour min kɛ kaso la ni sariya condamnation a fɔra ko a ka hakɛ min kɛ kaso la n'o o sariya fana bɛ boli a kan nɔgɔya min kan ka kɛ o la olu fana jɔyɔrɔ bɛ yen surveillant de prison donc réforme min bɛ kɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ fɛn fɛn niyɔrɔ bɛ nin baara nin na ka code pénal appliqué mɔgɔw la n'i b'a appliqué i bɛ code de procédure pénale de utiliser ka appliqué et comme n'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw bana ye dɔnna fura sanna fura tacogo an fana ta in bɛ ten de code pénal bɛ yen nɔ ka d'a kan mɔgɔ de ye sariya soso i y'a soso cogo la min i ye kojugu de kɛ i ye basi de kɛ parce que a bɛna ni ɲagamini ye ordre social la ordre public la donc n'i nɔ ka kan ka minɛ i nɔ minɛ cogo n'i minɛna i bɛ bila minɛn min kɔnɔ i bɛ traité cogo min na ni sariya ma boli dɔw yɛrɛ bɛ se ka sa hali garde à vue la ka d'a kan adamadenw lafolilen don i bɛ dɔ minɛ i b'a bila wo la san tellement que a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ condition dɔ la a degunnen don i bɛ s'a ma tuma i bɛna sɔrɔ a sɛgɛnna a banana ou bien a sara fiɲɛ tigɛra a la a m'a fɔ garde à vue donc u ye réforme kɛ garde à vue la
pour que police judiciaire me garde à vue que Luka Sekou Kabara que mais au Charabe Boli Mouam nous fragan si any kana do Lufa Nako réforme Taman Kereno. Bon, quoi fait ni poursuivre Kabara que au dossier du procureur. Saria a déterminé qu'à beaucoup procureur a faut juger au cas Saria Boli. Moi, même dans le Canada, a cas Saria Boli au Tilamaka. Donc, il y a une date de jugement pour que Kirikatike, il y a un cas c'est que procureur a mandat de dépôt signé pour que Atiga Takasola. On a fait au mandat de dépôt est signé tout là. Dans le monde, il y a excès. Comment a fait ça au fond même procureur au boulot. Yani au cas où kalau saba de beno iki ji articulama ka juger ya ka kalau fly yani jugement fana donc assez mo même bu bolo kasola kadaka mandat de dépôt dalaka na kada e dans une semaine maximum aka kilibe tiga nani kaso kakan nani kaso mankan on va faire référer liberté au point la juge wala de ba critiquer o infraction di hein mo même infraction ke ni ibe mandat de dépôt là ya ni ka critiquer donc assez pour que dans tema wole kana kala donc déterminer kala ka foko oire il faut que procureur ka kana mo gobla kasola mana ko lati ni abla kasola fana iji atigilama ka juger dans les 2 mois balit atigilama fana droit ba bolo na duna kasola bi sinimbe ka demande mise en liberté que pour ka labla quoi juge minubo o demande une fois examiner ka labla rufuna la ko doneno donc ça là be boli mo comme nous ka réformateur nous a déterminé ka foko ko fin concerné le ni code pénal ni code de procédure pénale aminu be sharia boli wo sharia be boli jamna de minuka beka lafia beka droit ka respecter juge ni procureur ka pouvoir de renforcer en même temps sharia be boli jamna de minufana ka rufuna be protection ni tara foka tiera suro tieni tiera eminku yemi ka moto chien yemi ka na flo chien il protéger nous bon sere minubna seria ke ka foko justice de ka khabarake pour que tien ka don pour que foi que nous serons pourquoi déterminer que la kafuko c'est là pour nous protéger pour que barake kai ka to boshimatoro en plus ikmana kabiri unité d'enquête ru kana yere procureur fi kana yele mandat de dépôt là yele ma woro no kara ka faro kan ni RF bon yele me ukacha kadaka code min tunye 300 articles ne code pénal yele men nous kama code pénal n'a jusqu'à 700 articles. Ni be fika do détail la fika document nous derrière. Aussi ka fo ni roni na. Bon ni code de procédure pénale ka 600 et quelques 634 articles. Et il y a même on code de ka funu ka là c'est faux 1400 à peu près articles. Donc il y a même nous de quand ni sinka fiere il y a même nous be fait viser au dernier pour que baraka sika ke beka lafia ka to tieni meke tieni min tu constater ka fo abika ke ni code nous si sans code min be ka appliquer au point déterminer pour la ka fo ko ambe suka atelier de validation que pour que expert nous proposition men que pour que dans le wale kana ke sharia bultulala o dans le wale nous tumbe ka ke ube na bika ke sa o kadabla ube doka bola ensuite ni sharia bulu toino ni article ni texte ni structure d'ordre que on a créé nous fona be réforme ni accompagner oui structure ni exemple ta ni référé les juges des référés liberté
pour que ni mɔgɔ min bila sous mandat de dépôt a kana sɛgɛn kaso la parce que il bénéficie de la présomption d'innocence tant que ni juge m'a fɔ k'a nɔ b'a la a bɛ jateminɛ ka siga de b'a la o juge référé liberté juge min y'i minɛ ani juge min b'i ka demande examiner pour k'i ka bila olu tɛ kelen ye parce que mɔgɔ min b'i minɛ n'a fɔra ko k'a kana i ka demande examiner a bɛ se k'i minɛnen to yen kosɛbɛ ensuite cour d'assises fɔlɔ na o de ye dantɛmɛ wale tigilamaw les crimes là minnu bɛ crime kɛ cour d'assises de tun b'u juger maintenant pour que k'i ka teliya pour éviter que kaso yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ taa di kaso marabagaw ma pour que kaso kana fa mɔgɔ la o kumana chambre criminelle de créera ka bila cour d'assises place la chambre b'a fɔ ma chambre criminelle o nafa fana dɔ ye min ye c'est que le principe du double degré de juridiction min b'a to n'i ka kiiri tigɛra duguma mɔgɔw fɛ tribunal ba bɛɛ la i bɛna sɔrɔ chambre criminelle bɛ yen donc olu de bɛ dantɛmɛ wale mɔgɔw la juger sisan comme cour d'assises tun b'a kɛ cogo min na mais yɛlɛma donna la dans la mesure où juges de bɛ cour d'assises baara kɛ k'a to mɔgɔ wɛrɛw ma fara u kan tel que u b'a fɔ ma juré ou bien assesseur juge professionnel de b'a kɛ mɔgɔ saba fo mɔgɔ naani tribunal la n'a jugera n'a ma bɛn i ma u ye jaabi min d'i ma i bɛ appel kɛ n'i taara appel la chambre criminelle bɛ yen fana second degré de juridiction tout ça c'est une garantie de bonne justice garantie dilen don jamanadenw ma pour que u ka kiiri ka tigɛ ka ɲɛ ni dugumamɔgɔw m'a tigɛ ka ɲɛ e ka jate la ni appel kɛ n'a taara cour d'appel la kiiritigɛ wɛrɛ bɛ k'i ye k'a la est ce que dugumamɔgɔw ye sariya boli ka ɲɛ nin bɛɛ ye nouveauté de ye. Kulubali i jitala tɔw bɛ labɛn na e dun hakilila tigɛlen don. N karamɔgɔ n'i ye ŋunanjɛ ye